An sɔn Amina lawo dumba ya dun su wallahi ko ne re joro Subhanallah. Atete me alakaka. Abiche. Tika korote donga bane. Nebi ne fe. Seri de bitobi. Meni bi Aisha fe cheke. Jeke mumu sansa yuko laje. Alage. Abeka bulu faka adua dakono. Hala temiri. Isi nete ta keleke nuna. Alage. Okay. Kwa nera kuma fela ta so dimashi na lawiya ne famana yi ma dimashi c'est dimashi qui fait oula nya fam ma que dimashi wala ya me na la son kamu aba son ça tout bien ça va bien mutla ka la jere d'accord pour kile on a to da tu nya kile la il est demi elle est not les gars faire c'est not les gars faire on continue la mada tu chen le ka mu le kana shi Abaria. Na fara ne bon ne be sigi fo ka club daraka duna kamute na ne fu c'est la dode ou les dona comment ça Koko Jono kamune le dan soma John Aisha John kan wi dogam sorelu an sogoma ko ne dogam so wa kana fani klire ni ne dogoni ibe ne sigi che kuna hadi ti malo ya ka ko ne dogam so ne dogonu manga so kan sabalisa nala ma mogo je Igone gala ama o je bakilina wallahi aba o je chekilina oye mogo ka kuma ri koyi ne re ko ni te ni kuma ite chen mogo dogam so wallahi ni iche mafatu o tena sigi kuna wo be na sigi kuna iche kuna idio ne kama nya fami po abi weli kigata ala te mo le ko kwa be kan weli ni soro ngadala me sa sigi kula mogo mulo bali sigi tigede tara mogo be ne wele munela akono kulo fale cheke jala na satina faka be ne wele ne te ko fo Aisha na wamba ne ba dinga de te ke ibe kara mogo ka furu abgana ok ici an so ma kara mogo kamu anto ma karamogo fana kan tan to ma pamparakia okuma no demudi ke ora la kara mogo de ma ko ma be fene ka mune ko kamu ne kumene wele ko ko ke aso de la kan ne wele ko karamogo bisira ne kamu ne be wuli kana fune ka daraka du te wuli kana ne fu ko be fene ne ka wuli ka te fu sa
ite kuma wara fo memu famuya e be wuli fo ka daraka do e mana ne fo mo dutigi nyere mawde ulu muso de be soli ka wuli ka no fo e dutigi nyere maria mo min cliente ana fru muso ni ngoche folo ne kuma mun ki o bana koy ko ke tede ntara mena to ko mun fi maw ali sini karamo e be ka clinia bara de ke on de bi ne fi no daraka seri ho de mi meni be Aisha fi no cheke u be she abodi ke daraka okoro kamu mikaya ne ni fama madina be madina tara kurke yoro la ebi madina yini ngali kedna ali eba do ke de madina ibo do ni ya yedro ki nyi bo afeka ke nafa akadi Aisha de kadi o e bolo de go Aisha imuso ani de Aisha o e bolo de ne ki mangu madina be mi me o de fiena nga tara kurke yoro la duguma je atara kurke yoro la o kuma na ebe faga taka eri jumena aga taka eri tarla eri jumena be ali e bora ka fa ke be taka bararo la midi moyne be no dutigi nebe ne fieno ibi soli ka wuli depuis 6h ibi soli ka wuli sibe ka bararo la nta bararo la awo Allah wasini amina rabbi Allah clear cha amina bilangolo wallahi ebi satugola i nanente ka fa kibi na ne chemine na wallahi eto musoyi ito musoyi ika chela sikike ika temenina anyeda la jebe ala temolwa muso mene chemine na itede iya me abu moko ka dennu na ona na mugo sura ka furula dro abina pan choroki ka usigi ka bo chemino la wa mbado e makara mugo gansan na bla e afura de ka kono e de kono ne ka ka bibi de kono e de ga na de e to wallahi kana mo de abena sura kita ko de ko ko na wali to de nta do ni le ka ni ka do de me te ko tinya wallahi te ko ai sayna e ala ka na de do Aisha bina da do wallahi ne na nyere ya illa ne da ne sini do ni ma ko yiri da ko karamo ko bena ne so ye ne be amma de e wuli ka do ala kamu ti yele ma wallahi karamo de do karamo da ko mun fiya so na de o de kama ibake ibe bo ibina de so ya no imugo mudo bali siri tigele sina muso jugu sina yanka wala ma bonyo wanyina wanje muso kana tire ina ne san kele ani ko de fleni isira ka kona ta kuma te ka tia kona muso mugo mudo bali siri tigele chemele muso ne ere de torola wadala me eta wala be ta kligandire ndire feni ala sonama Jenny budget, Jenny buy it. Don't zapi orang nak. Ban sama. Mana le? Ah. Subhanallah. Agak tu ni. Ne pun terika darah buru di sam. Ele ka darah buru? Ah okay, maruk ni leci. Oh mari ciki kata ne ka darah buru sam. Oh. Madu ngone ma ko etara kurgaro la. Ay ne mata kurgaro la re. E mata kurgaro la. Ay ne pun terika darah buru. Oh jibu mi fle ne mu. Ah okay, ne wulen dron ne birani ne dron ne odungata. E benan ni dron e odungata. Ah okay, ada ka su. E pourtant ne dunge ma ngoni ngana dunga du kono. Ah yafo. Yoro yafi. Oh. To so ona meta bararo la kan. Oh. Ni bacha kara kuna je. Nsele ka nyewo ka foti ala magela. Tena chai mun jambi, akuma feka akuma giri. Ma. Kongo, Jano.
cɛ ma dayɛlɛ sa Dina doso kɔnɔ joona yani mun bɛ sa sabali sa doso kɔnɔ walayi ni ye sisan ni fa nana walayi a b'a fɔ ba i kun la dɛ Dina ko ni fa ye ɲɔgɔn ye jɔn i fa karamɔgɔ ni cɛ dɔ ye ɲɔgɔn ne sabali sa ne kɔni ni cɛ dɔ doso kɔnɔ ni Aisha ye sisan o y'a danbe bɛɛ bɔlen yan Aisha ye jɔn ye n'a fɔra ne jigi dalen don e de kan Aisha ye jɔn ye i ba ncini tɔgɔ de b'a la k'i ba ncini doso kɔnɔ Bigi kɛ yan a kɛ wala da sen yan n'a ma a place n'a ma tɛlɛ ka nka wala n'a ma nin ka baara ba joona a ko bɛ fɛ ka kɛ fɛn dɔ dɛ de sorte que ani nin kan ka bɛn ɲɔgɔn ye ni dɔn voilà an bɛ nin kɛ ka compléter e ka 8 et fin 6 bɔ na ok Amche. Salam alaikum. Waalaikum salam. Naje. Lawale. Non, tiens la ligne là. On bora ka febe min damna la ta. Ah ouais, elle est Non, ni là vraiment. Elle a fait ce que Non, c'est bien. Amche. Ça va bien. Alhamdulillah, ça va bien. Anubara. Ma. OK. Voilà, il va à toi enfin quoi. Il va continuer à toi. Yama. Voilà. Am chogodi. Wala ça va. Code bashti. Il y a kana wan. Code bashti. Alhamdulillah. Eren Bashuti. Anubara. Ah wallahi. Tiens kura mo man ko sa mais bi ga segi débrouiller yɛrɛ kuran bara kɔni man nɔgɔ bilen ma an bɛ k'a bɛɛ kɛ ni si yan ne yɛrɛ tɛ mansi yɛrɛ labɔ bilen denmisɛnninw fana bɛ yen tiɲɛ o i b'a tigɛli fɛ dɔɔnin a banna i ka mɔgɔw dun ma weleli kɛ bi yan ayi u ma weleli kɛ dɛ u ma weleli kɛ fɔlɔ ayi o kɔni journée yɛrɛ laban o la dɛ ayi bon ni tile kɔni sera nin waati min ma ti weleli kɛ bilen dɛ min y'a sɔrɔ ma weleli kɔni kɛ o ye weleli ko kuma bannen ah mais kɔri ma mun ni wɔɔrɔ ta i bɛ sɔrɔ ne filɛ nin fanga ba ne la n ka baara ma jɛ o ye kɛ ayi o tɛ bon o tɛ sɛgɛ fɛnɛ waati dɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ jɔ maa kɔrɔ la waati dɔ mɔgɔ tɛ jɔ maa kɔrɔ parce que baara kɔnɔna la olu minnu b'a kɛ ka kɔrɔ n'o y'a ye olu tɛ bɔli kɛ don min na i ni maa min ye san dama kɛ ɲɔgɔn fɛ n'olu tɛ labɔli kɛ waati min na i bɛ sɔrɔ ka mɔgɔ kɔrɔ ta donc n'o y'a sɔrɔ baara ba e b'a dɔn jamana bɛ yɔrɔ min na sisan baara ba tɛ yen sisan bɛɛ bɛ k'i débrouiller Sufi n'a kɛra ten bi ne jigila bɛ misɛnya dɛ cogo di non barisa hali segin so a ka gɛlɛn ne ma wallahi ne tagamana ka bɔ n ka so fo yan nɔ bi o de ye n sumaya o de ye tile ganna tantɔ n'a fɔra ne yɛrɛ tun bɛna jigi da o journée min wari ne ka bi n b'o bila n kunna walasa n bɛ se ka sini ni sini ka nasɔngɔ kɛ n'o ye cogoya min na non n'a kɔni kɛra tantɔ o ye ne jigila misɛnyalen bi wallahi ne b'a sɔrɔ ne jigi ma tigɛ fɛn min ye segin ko ni kɛmɛ bɛ n kunna n'o di mi i b'o kɛ transport ye ɲɛ bɛ limu bilali la nin tigi kan ka n'a ta n'a nana ta ni wari ci ma n'u nana cɛ n'ala ma basi Sufi e bɛ ka nin bɛɛ kɛ kun jumɛn na e ye mun kɛ dɛ ne tɛ se k'o sara e ye ne bɛ gɛlɛya kɔnɔ waati min na hali ne ka baarakɛminɛnw ka se nin degré ma e de don magasin sara gɛlɛya ne bolo e de ye ne dɛmɛ k'a sara o bɛɛ ye tiɲɛ mais i k'a dɔn fana k'i ka juru tɛ ne la dɛ ne ye fɛn fɛn k'i ye ne y'a bɛɛ kɛ ala de kama fɔ nin ma ko jugu n'i ye waliɲuman dɔn fana fɔ nin ma ko waliɲuman dɔn a diyara n ye sisan ni kɛmɛ yɛrɛ de tɔ ni e ka nin minɛ ni a nana minɛn ta dɔrɔn ni wari ci ma
sini nasɔngɔ ko yɛrɛ o ye diya kojugu ni ala sɔnna ma n bɛ tɛmɛ terikɛ dɔ ka yɔrɔ la n b'a la ni sera ka baara ko dɔ ɲɛɲini barisa i yɛrɛ kɔni b'a dɔn an ka ONG mɔgɔ min filɛ nin ye non a bɛ to ka kɔni a baara ɲɛna ma mɛ a ko kɛra feere dɔ ye est-ce que a depuis u taara kɔni ko foyi ma se ka ɲɛnabɔ bilen mɛ n ye n ka dossier dɔ di ale fana ma e ma ye n bɛ tɛmɛ k'a ɲininka n'a sɔrɔ a ko bɛ cogoya min ala k'a ɲɛna d'a ma amina yarabi ala k'a ɲɛna d'a ma amina yarabi i k'a bila i kunna ko bɛ n'a waati de don ala sɔnna n'a waati de don wa ala sɔnna inshallah ni miirila kun na ka na bi la i b'a sini fana bɛ yen dɛ o ye tiɲɛ diɲɛ ni sabali a bila i kunna a bɛ se ka ɲɛ sini ala de yɛlɛma masa ye ale a ka da e ɲumanya mun kɛ ka tɛmɛ k'i se to ye se kɛ ye waati min na se kun b'i ye waati min na i ma sɔn ka don mana ko la i ye mɔgɔw jigi tugu ni ala sɔnna ma wala i tɛ malo maa fɔ i tɛ sɛgɛn dɛ mɛ i tɛ malo o tɛ k'a bɛ taa se yɔrɔ la wala ala bɛna nin bɔda don an ka ala de bɛ halisa sinon i yɛrɛ i kɔni o don i taara kuma i ka muso fɛ ka mun kɛ halisa a b'a jogo la yan walayi a ma dabila i ko ne ka sɛgɛn yɛrɛ de ne yɛrɛ bɛ ka tankun tɔ dɔn muso fɔlɔ yɛrɛ ale mun kan ka kɛ ko dɔ ma i ni maa min ye ko caman kɛ ɲɔgɔn kan mɛ n b'a dɔn san b'a sɔrɔ a bɛ ka yala ka fɔ fan bɛɛ ko filanan ko dɔ in tere de don dɔ in tere kɔni tere tɛ maa si la tere tɛ maa si la ne yɛrɛ kɔni ye nin kɛ ala latigɛ dɔrɔn de la a banna a furula a bɛnna ni wari ban kuma ye wari banna n'a fɔra ko ne bɛ k'an dogo kankun ɲɛ ko pour que n bɛ se ka taa muso wɛrɛ furu min bɛ se ka ne dusu suma o dusu suma fana taara kɛ tantɔ a ma nɔgɔn i y'a fɔ cogoya min na cɛ an bɛ masa jawari kɔ n'ale y'a kɛ cogo cogo an sɔnna a ma mɛ i ni ce ni baraji sufɛ n bɛ taa n'a kɛra cogoya min na n'i kɔni n'i ma dɛmɛ ne fɛ ka kuma kankun fɛ a ka se ka n'a hakili fara ɲɔgɔn kan cogoya min na a ka ko nin bɛ ka dama tɛmɛ dɛ n y'a mɛn ni fɛɛrɛ kɛ ka s'a ma nka kankun fana bɛ yɔrɔ min na bi denmisɛnnin ma kuma fɛ dɛ barisa o don n'a kun tɛ ka ne yɛrɛ o de don ne yɛrɛ a bɛ ne kɔni n'a fɔ i taara kankun wɛrɛ de ta ka na don mun ni kankun tɛ kelen n'a fɔ k'i mun ye san caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a sɔrɔ ko ni cɛbakɔrɔ danbe tun ye furusa ye ko foyi tun tɛ furusa la san ma sɔn ne ye kankun bila ka taa so mɛ kankun kan k'a dɔn ne tɛ fɛ ka furu in san ala ye min fɔ ko furu sirilen don fo larusi la ne tɛ fɛ ka furu in san o kun yɔrɔ sisan kankun tɛ se k'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kun an ka du kɔnɔ n tun b'a gɛn kankun tɛ o e taara don min na ni woro e ma taa n'i ka woro ye o woro ma taa di kankun yɛrɛ ma o wa yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu dɔ de ka sɔrɔ minnu maa barikama minnu da donna a la dɛ ani jigilamɔgɔ minnu da donna a la i bɛ k'a to nin de kɔsɔn furu yɛrɛ nin de furu tɛ furuden fila dɔrɔn de ni miiri tɛ an kɔni b'o yɔrɔ kɔnɔna kɔnɔ n kɔni na fɛɛrɛ kɛ na s'a ma ayiwa ni s'a ma ni s'a ma baasi tɛ fɛn fɛn kɛ na e kɔsɔn i bɛ jɛn Fifi n'ala sɔnna a tɛ fɛn kɛ la parce que a ɲɛ bɛ mɔlɛ yɛrɛ ma ka tɛmɛ o don a ko bɛ fɛ ka mɔlɛ bɔ yen dɛ i ni ce ni baraji ayiwa n bɛ taa k'a ɲininka d'a ma k'an m'u fɔ merci beaucoup awɔ k'an m'u fɔ n yɛrɛ bɛna nin baara in tɔ laban ani baara ok a k'an bɛn an n bɛna nin baara in tɔ laban ok Uncle. Nse. Ata kamu ja. Planche. Ini foli ka da yɛrɛ la ka dɛsɛ. A dun b'a ka so kɔnɔ. Sagi ta. Ayi bon n bɛ sagi bila kamu fɛ n kan ka baara dɔ k'a la sini an ka don ne yɛrɛ mago bɛ la n ka ci dɔ fɛ. Ji. Nanga ji ke machine. Mago bɛ nin a ka di. Awɔ bismillah. Baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi. I b'a dɔn komi yɛrɛ b'a dɔn depuis an ka baara jɔra ne bɛ débrouiller la. N ko ala nana n'a ka lajarabi ye bi tiɲɛ yɛrɛ la n ma se ka hali sini nasɔngɔ sɔrɔ. I yɛrɛ dun b'a dɔn ko bɛ cogoya min na kankun de bɛ don ala sini. Ne kɔnɔna fililen don dɛ o de kama n nana ka bɔ yan fɛ dɔrɔn n tilen ka na i fɛ yen nɔ
Mina ɲɛf'i ye n yɛrɛ t'a dɔn n bɛna min kɛ o de ye n bila nin na n taara n bɔra bi n bɛ to ka taa n débrouiller ka bolola baara min kɛ ni ne bɔra yan nɔ don o don n bɛna gundo de f'i ɲɛna sisan ni ne bɔra yan don o don ne bɛ ni fini in bila de ka fini wɛrɛ ta pour que n bɛ se ka taa manœuvrer ni fɛn kɛ cogoya min na ne dun n ye denmisɛnnin fitinin n bɛ nin ka kɔrɔ manœuvrer a bolo parce que ne bɔra du kɔnɔ tantɔ ni sawura wɛrɛ n tɛ sawura min na kuma dɔ fana kuma bɛ caya ni ne o kama don o don ne bɛ n labɛn ta n ka fini ma kɔrɔ nin na walasa n bɛ se ka taa a kɛ bɛɛ kɔnɔ ko n bɛ baara kɔrɔlen na halisa nka tiɲɛ yɛrɛ la ne ma sini nasɔngɔ sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ e tun bɛ guwa la a kuma se ne tun kana nin bɛɛ kuma kɛ n ko n b'i lafaamuya yɛrɛ n b'a dɔn e tun b'a kɛ cogoya min na tiɲɛ yɛrɛ la kɔni walahi n kɔnɔna fililen don o tɛ kɔnɔna fili ko ye wari dɔ bɛ n yɛrɛ bolo kɔrɔ yan nɔ an k'o di mɛ kɛ t'o di kanku ma yanni a ka n'an bɛɛ buru jɛ yan nɔ ni ne kɔni bɛ ne bolo yan nɔ Aisha n diyara n ye kojugu ayi komi n terikɛ tun ye 100 jan ko n k'o kɛ pase ka na mɛ n y'o bila n kunna n yɛrɛ tagamana ka bɔ yen fɛ fo yan nɔ i t'o minɛ k'o bila nɔ la o ka ɲi nɔ i b'o tigi ka sini pase i b'o k'i ka sini pase ka taa i bɛ taa nin di kanku ma a b'a kɛ nasɔngɔ Aisha fo n'a sɔrɔ furu ɲɔgɔn na i ma ne sutura n b'a ɲini ala fɛ n'o ye masa ye n'o bolo jɛlen o sen jɛlen don ala k'i sara amina yarabi ala k'i sara amina wallahi a tɛ tɛmɛ ala ta kan wallahi ala de y'a nin gindo yira ne na dɛ karamɔgɔ wallahi Aisha fura mun k'e kɔnɔ a serila i bɛna n ka su fɛnɛ d'a ma n ko n'e kun bɔra baara yɔrɔ la e kun kan k'i tilen ne fɛ karamɔgɔ bonya bɛ i tulo b'a mankan na a bɛ nɔgɔya i tulo b'a mankan na i tulo b'a mankan na kan n bɛ bɔ nin kan merci n'a faamu k'an bila awɔ n'ala sɔnna bonya ne kun bɔra baara yɔrɔ la e kun kan ka don ne de fɛ i b'i tilen ka na Aisha fɛ yen nɔ o tɛ ka ne ka su di Aisha ma kanku e bɛ ne ka su di Aisha ma mun na kana fɔ ko Jɛnɛba dɛ kana fɔ ko Jɛnɛba e su fila de bɛ Aisha fɛ yan i tɛ ka se ma karamɔgɔ dɔ kɛra i tɛ ka se ma dɔ kɛra e fɛ yen na e bɛ ne ka su fila Aisha ta la mun na ni ne kuma na n tɛ kun da ne Aisha fɛ yan a lajɛ muso de ta ni nana ka bɔ baarayɔrɔ yɔrɔ min ka di n bɛ taa yen o ye nkalon ye Basukura e ka fini lajɛ ala k'a don cogo la i ka fini lajɛ a b'a don cogo la fini kata bɛ n tɛ se ka taa wallahi Aisha y'an tɔɲɔ dɛ n'i ko n ko i b'an tɔɲɔ wallahi n ye nkalon tigɛ wallahi a y'an tɔɲɔ n tɛ yafa a ma diɲɛ fara lahara kan a y'an tɔɔrɔ yɛrɛ de mun na bɛ ka su d'a ma ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye a fɔ nin fɛnɛ bɛna kɛ ne tere ye nin bɛna da ne kunna depuis ne furu la ne cɛ ka baara bɛɛ tiɲɛna fɔlɔ la an ka mariage wagati wa terikɛ bɛɛ kun bɛ kɛ ka yanfa i b'a fɔ k'an k'an yɛrɛ ɲini mɔgɔ la nka bi hali tɛmɛtɔ tɛ tɛmɛ yan fɛ u nana foli kɛ karisa la nin bɛɛ bɛna da ne kunna diɲɛ kɔnɔ ala mana fɛn min don i bɔgɔ la i b'o de kɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye wallahi ni n ko k'i m'an tɔɲɔ n y'a nkalon tigɛ depuis e y'a ni muso in furu ka ban wallahi e yɛlɛma bolo bɛ changera fɔlɔ e kun bɛ wagati min kɛ ne fɛ yen sisan i bɛ don ne fɛ yen dɔrɔn i bɛ boli ka bɔ kuma caman tɛ yen dɛ n ka nasɔngɔ dan tigɛ n ka sini nasɔngɔ di yan hali ma don fɔlɔ ka n ka nasɔngɔ di yan kuma caman nege tɛ n na n ka nasɔngɔ di yan ala i y'a sini nasɔngɔ fɛ nin ye mun ye wallahi n y'a miiri min na a kɛra o ye i nana dɔrɔn k'i tile subagamuso in fɛ yen ka tigi i kunna wari bɛɛ d'o ma 200 n bɛ mun kɛ 200 la wallahi depuis e ye Aisha furu don min na i yɛlɛma bolo bɛɛ changera fɔlɔ e tun bɛ nasɔngɔ di ne ma 2000 ani 500 a bɔr'o la a kɛra 2000 ye a bɔra 2000 la ka tila ka kɛ 1000 ni 500 ye i bɔra 1000 ni 500 la a kɛra 1000 sisan i jiginna dugu ma sa ka na kɛ 200 de ye 200 bɛ mun sɔrɔ kanku i bɛ nin minɛ kanku i bɛ nin minɛ wa i tɛ nin minɛ de ne t'a dɔn ne bɛ na nin minɛ ka kɛ fɛn mun ye karamɔgɔ 200 nin tɛ hali n'i y'a don jaba la nin tɛ jaba ɲuman yɛrɛ sɔrɔ jaba n bɛ mun k'a la a banna en tout cas kɔni a tɛ fɔ ko ne ma nasɔngɔ d'i ma n'a y'i ja jaba gansan tobi an ka wari in ta ne kɛtɔla tɛ ka wari in ta o ne kɛtɔla tɛ ka wari in ta
Show be na be wari fara ya no ne ka sira fu itala keme fla be mun soro keme fla eni ala na kira che binna ka gele to mi charge ta kana ne yara mo ko be la be do sanga charge ga bo sigilan ta ga si ke ba koro fugari alla jabe anen kadi ni lamuye wallahi ala ne tigera ela wallahi ne tigera ela depuis ni shubaga musen furula domina mo ko ma lafiya nyena kara mo ko jigina de a jigina de wa abe dondon mun sura abe kila ka ta be shori shubaga musen tike ika morike be sekola de wallahi ka morike be sekola e ka morike a sebende mun glanga di e mare wallahi a bara nyena ika shebliman saraka de wallahi a bara nyena nga ika sebende mun mi ka sono wallahi ne da sege bachi ne da sege abika sebende che ke mako be nina ijija ka ke mako nyene mai de wallahi ijija ka ke mako nyene mai ne ka wuce tante mo gochi dokera etaina folo nek mi mine tugamina wallahi nek me kara mo mine tugamina o bana tangi yani shubaga musen furu kana blane kanga wallahi o bana ngale tatea wallahi ni metakli gandiri ni refe iba foko de kan ko tento ni metakli gandiri refe ka fo matunya mo godi wallahi ika fo ma ika kusamana fo fanga dugula ne kan ne kote barajugu kela mo mulo bali spirit kele ab e Allah keme fla na songo me mun kenna tamu ne ko epsi ka dobo prepare na ne ka du ngona ya e bi kuma la nyame e go fabe mo mina fatene na ngana tenena ne ko e ba fa ko e ka du kono e bora bi ka taka kle i kunfe e bora ka du to jombulu tamu amu betwe e ne ila sigi kumina e waro kumino madina ga koredo somale na ne madina nyingal ke la kamu mune fonde siga ngame madina tara kurge yorodla akun tara kurge yorola atara kurge yorola ne bora ne boto soma ali mata yoroja ne ni madina bela kare kono eni madina ga bi am bena daire la yare somale na ne boto jupuni no bala obe fu ya no itse ga wakita kalamo nye kangar dayana depuis kuma di monteni fini na sugu doni fe jupu yele me fo sa fe nego e baka madine fere ne sisa ka fere o fene mu kuma karamogo ne feni marabaka be madina na e de do oti o yi mana ka idare marabaka ge madina de musulmane am marabaka folo ele ada abanjo wodeta yi mi yira la be baraka no de o de kama wa foko ni den kena abi foko masa de do masa musulmane do suno masa de damakaka masa musulmana adamakaka chemana o beto so mana na huntarami madina kuntara kuruke yorola mentora ka kali wallahi madina kuntara kuruke yorola wallahi akuntara kuruke yorola wallahi akuntara kuruke yorola mini jupuni donc abe ne donga yara kare kono gata ne ma bo madina kan fini do wakati kala parce que madina beta wakati mi asro ne dalino ako mako mama ko minata atoko meta kuruke yorola ne ko ngakata wa madina na yere ne ma bo kalama ne ba dalin la suno ko la sokono ibara ne bonte do re fina re na kuma mina kuma ni fi amine balade suno badna ko mina ke bolo problem bare bi mona o ko ni ntese wotolore ni madina kara fefe inoredo ndu e demuso e marabetu ibologa musoredo e kan se ga ladiga temenega wa ne te sono mo e sono mo adina to wala rebe abe sokono amuni la sokono moko min solla ta kurke yorola kasura ma fasu nogola anana ida be su nogola madne Allah mano mune be sa ba mune be I batra denta ki kle ka mo buyen don sa e ta kala ni fade be I fade sigile noa ini so me mune la no no ore la Allah on ne wula ba su no la dron e be tan dore sino bari ni na
Foi ni sogoma. Abe sogoma dadla. Abe mena. Ni man ko da me se fili hono de. Yukule bena. Yukule bena. Tida. Ay Tida sa tasu. Na tara donga sogono kabada. Mbe kulungela nke ki galakan kari. Kia bonya ngoro. Ba ni Kia bonya ngoro. Dina. Nam. Ne. Efene sa dina demsen ne anga nege sa karamugo sabali sa kurin ta ife kana. Madne demsen ne ni turaga prempera kuna be chocho yenye tala. Iba nege suna ana akli ate famnya de. Ah? Ne demsen ne ni turaga prempera kuna abe chow. Ife se kana igisi. Demsen te mara ni dusu. Idella yere de. Okay, ne be feka ni al kelen dora ne ke awla. Madine. Nam. Somadena eni ne ma be angwa ambenari. Ambena soma. E ko ke kuma bomi? Burusan. E ko kuma bomi kamu. Kuruge oro la. Man, burusan. Ini jogo man taran fare. Iba do. Ni mo minute segala. La message. Karamugo yeyebi. Walle ni ala tani fembe de makena ma. Amadu ni bora tanto kalabancha ke la yini nga dro ame be aka wan iba fuki boto do kurke oro la emo ni mo mais efene eti demsene blesa o man ni be boy nga kanga ko plu ni ko ma sonni ka bodi o nga war bi wardu iga bi wori be so me kla hadi nyam nyafi o ma bi klefnate klila Aisha de ko me gala beti fay ka dumni ka nan dumni ne agenga se ma mu ne te findi ka dumni ke muso jugu de do abe furake dumni na ka furake dumni na wa wallahi abe furake dumni ya ka kala kuna sinere tara tegeta aka gatli folo dun tara tegeta wallahi abe ka furake dumni na fa ne fa ngadi ye fene fa kana ka dumni gali aka fiena ji kana sona wani karamugo bora ni fen aka sogono E kawu. Na fa yero irana. Na fa irana. E ka fen me Na she nya debrader yero irana. yora ne afangi ka fen wo kuma indabla Ni na debrader yero irana. esika utoka fo idala kai zan kamare kuma suro jake na ko parce que la mère bi ganyi nga wor gula kwa ni ta sigi so ke na wo kan ya blaga jimbere kan mewe te ba ha Ça va. te bi fa Sur le travail. Bon, je m'en vais ma faire pour donner faire là. Abena wa savoir ma wa. ce ka turba kale abuga sume sane kai zen Non, il va il est mon mega sira. Si pour les fonds, il va déjà na salle. Sinon, demandez bla joli yam nous kono. ho nimne fole ku te so ko ma se e bi ka do kore la Non, t'es ça, je m'en mène pour ma faire. e ti ka fele tu nimne ta isi ka mini ya ta fele mo ko ma ke ni de la bara ga nyema kezi le muni nye afla esa mo 5000 la OK. o ya kle wora worde ni ko ni ma fere ga zina ka nye ne bi bon bar la ka mo gore bla nona ibaro me so ko ki Non, quand on fait ça, me trappe la la. Je suis là, ben me donner élément. Ou bien. oh janga do sama kata ama ye ko fe hon kambe Deni yɛrɛ ka dojogo bɛ ka bonya ka tɛmɛ cɛw ta kan. Ale yɛrɛ bɛ min ta an yɛrɛ tɛ se k'o ta yɛrɛ. E ɲɔgɔn ka n ka sanu yɛrɛ n ka sanu yɛrɛ la wa.
Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sonama o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao. An sɔgɔma. Kɔngɔngɔ. Kɔngɔngɔ. Est-ce que kangu bɛ? Jɔn ale n'a sinamuso tɛ. He n'i y'i sen bila o ka da la m'i haramuya. Daga wuli ne kun t'a dɔn k'e bɛ yan sa. E ka da kun galaba i jɔn ale n'a hiya. Ne kun t'a dɔn k'e bɛ yan sa. Somɔgɔw Salimata. Stress t'u la. Denmisɛnnin. E fana kana dimi o la sa han. N bɛ dimi kɛ. Ne sinamuso tɔgɔ tɛ se ka f'e ɲɛna. Sigi b'an fɛ. Bɛɛ sigi yan fɛ. Fana nin y'aw ka daraka minɛ yɛrɛ de. Ka soli ka don an ka taa. Wala. A ka di kɔni. Ayi baasi foyi tɛ yen. A ka di kɔni. Awɔ a ka di baasi foyi t'a la. Ala kana baasi k'a la. Komi dɔ wɛrɛ tɛ. Ni tiɲɛni donna e kun o kɔrɔ k'a donna ne yɛrɛ kun. Ni ma fɛɛrɛ kɛ an den na ne ɲɛ bɛ Madinɛ la sira min kan nin tɛ sira ɲɛnama ye dɛ. I n'a fɔ cogo di? Ne tɛmɛ o tɛmɛ ni ma ni dɔrɔgutalaw ye dɔrɔgu ta la o b'a sɔrɔ u bɛ sigɛrɛti min na ou bien u bɛ gulɔ min na. Salimata. I tilara. Awɔ n kun bɛ ka dɔw f'i ɲɛna ni ma fɛɛrɛ tigɛ a la ne ye Madinɛ tiɲɛ dɔ la yɛrɛ. Ne ko ne bɛ ɲininka e mun ye Madinɛ? N den. I den don. Awɔ. E tɛmɛna na kare kɔnɔ a bɛ ka dɔrɔgu ta a bɛ ka joint min a bɛ ka sigɛrɛti min e y'a mun f'a ye? Ni ne kun ko ne bɛ kuma a fɛ yen yɔrɔ la fɛn min b'a kɔnɔ o n'a tɛ filɛ ye a kun kariyalen don ka muru don ne kɔnɔ a yɔrɔ la. U bɛ kuma dɔ fɔ ko mara banna a mɛnna fɛn min tiɲɛ don n'i y'a faamuya walahi mara tiɲɛna a mɛnna e y'a Madinɛ ye dɔrɔgu ta la kɛnɛma e y'a ye sigɛrɛti min na mɔgɔ fɔlɔ min kan ka dina corriger e de kun don. O de la ne nana f'i ɲɛna ni ne kun ko ne bɛ kuma yɔrɔ la a kun kariyalen don ka kojugu kɛ ne la. Walahi ɲɛgoya ni asidiya mun fɔra sisan jɛ la o kelen de don. Ni n y'a faamuya ne den bɛ ka kalan kɛ et puis a y'a baara sɔrɔ o ɲɛgoya n'o asidiya de bɛ e la. E y'a ɲini fɔ k'i bɛna mankutu cɛ. E y'a ɲininka a bɛ baara min na k'a ka taa yira e la. A bɛ baara min na k'a ka taa yira ne na Madinɛ bɛna wari di ne ma don o don wa a wɔsi de don. N bɛ min f'i ɲɛna a sɛgɛsɛgɛ a bɛ baara kelen min na. Sɛgɛsɛgɛli ko tɛ nin na koyi ne ye sinamusotigi de ye aw dun ye sigida samaranintigiw ye a y'o ye ani kumakan dɔ bɛ ka don dɔ ka so kana to ne sinamuso tulo ka don nin na dɛ wa n dalen don a la fɛnɛ e bɛ ka nkalon de da ne den na tɛmɛ i ka bɔ n ka so joona joona a teliya. N'a digir'i la i ka yafa n ma ne ta kun ye ka i informer yan'a ka juguya ka tɛmɛ ayi ne kama so la. Ne taara. N'a tigi muso mɔgɔ molobali siri tigɛ di a teliya i ka bɔ n ka so. Mɔgɔ lankolon walahi e ka nasigi a kun bɛ da bita ma siɲɛ tan maloya tɛ ne na sigidala mɔgɔ in bɛɛ b'o dɔn n'i ye karalen kana kɛ walahi n'i ye karalen kana Aisha de y'i bila ka na i kana ne den mankutu tiɲɛ fɛn min ne t'i yafa aw ma walahi ne t'i yafa aw ma diɲɛ fara lahara kan a filɛ nin ye ka n ka journée bɛɛ de tiɲɛ n bɛ taa sugu la n bɛ na e dina e fɛnɛ bɛ na ne sɔrɔ a nɔ n'o y'a sɔrɔ ni nana nin mun fɔ ni tiɲɛ de don walahi e bɛ na ne sɔrɔ a nɔ n'i bɛ fɛ ka ne malo de walahi ne tɛ malo abada. Halisa Aisha. K'i daddy. O ta ni diɲɛ wuli ko de ya. Docteur ko ne tɛ den sɔrɔ. An ka taa sigi. K'a tiɲɛbagatɔ maribatigi a nɔrɔlen lajɛ karamɔgɔ la i ko woro n'a fɛrɛ nin ye n ka cɛ ko a bɔlen don kulonkɛ la a kɛra sɛbɛ docteur ma fɔ k'i tɛ den sɔrɔ walahi
n'i ye kɛtɔ ye ka den sɔrɔ fɔ n'an taara ka na. K'i ka kasi dabila. I fana dɛ. Esi. Aisha, e kɔni tɛ kasi la ko parisa ko docteur ko ma kɛ e tɛ na den sɔrɔ bilen. N ko Ala de bɛ den di mɔgɔ ma. N'a ye Ala ja, hali sini dɔrɔn i bɛ den sɔrɔ. I y'a faamuya? Nin tɛ kasi ko ye. Maa bɛ k'i daga nin ko ye. Ni se tun b'an ye diɲɛ kɔnɔ an tun tɛ sɛgɛn dɛ. I y'a faamuya? Donc nin tɛ kasi ko ye quoi. To ka seli i ka dugawu k'i yɛrɛ dɔrɔn i ka den ɲini Ala fɛ halisa. N'an sera ka fura fana ɲɛɲini an b'o ɲɛɲini. N'a y'a mɛn ko traitement bɛ se ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni Ala ka jɛ an b'a sinsin yen nɔ, i y'a mɛn? N'a fɔra ko furu kun ye den docteur ko ne tɛna den sɔrɔ nafa jumɛn bɛ ne ka sigi la bilen. Furu ni den tɛ ɲɔgɔn ye sira la. Furu ni den tɛ ɲɔgɔn ye sira la. Tiɲɛ yɛrɛ la ne y'i furu denko b'a la mais ni Ala ye a ka lajarabi dɔ se e ma ko e tɛ se ka den sɔrɔ ne bɛna i gɛn ka bɔ n ka furu la ko barisa k'i tɛ se ka den sɔrɔ yarɔ kɔni ne tɛna i gɛn k'i tɛ se ka den sɔrɔ i ye den sɔrɔ i ma den sɔrɔ i ka furu b'a nɔ la i y'a faamuya? Wa e somɔgɔw tɛna n'a fɔ ko ne ye kɔnɔmuso ye. Ne somɔgɔ o tɛ ne somɔgɔ de kɛlen don k'e furu mun de kɛlen don k'e furu? Tiɲɛ don hali ne somɔgɔ nana o fɔ mais furu ye fɛ de ye koyi ne dun b'e fɛ ka ban donc olu ka ko tɛna se ka foyi b'o la wa u b'a faamuya fana e yɛrɛ b'a dɔn an ka mɔgɔw ka ko man gɛlɛn. Kana jɔrɔ o la yɛrɛ i y'a mɛn? N bɛ don ka changer ka na. I tun t'a ɲɛfɔ ne kɔrɔmuso ɲɛna. Parce que ale ka kuma ma nɔgɔ a bɛ se k'a faamuya i bolo ka tɛmɛ ne kan. Baasi t'a la ni ye changer n bɔtɔ sisan n bɛ kuma a fɛ i y'a mɛn? A fɔ ne tɛna den sɔrɔ furu kun ye den nka cɛ in fɛnɛ kɛra ne ma hɔrɔn ye ni den t'i bolo sigi la i ka sigi man di n y'a ɲini Ala fɛ den bɛ bɔ kɔrɔ a bɛ bɔ tile bi ka di ne Aisha ma yarabi Ala ka ne sɔn wolo den cɛman n'a musoman na don sigi man nɔgɔ. Tanti, ini kile. Sawadina. Pange kumume. Foitino. Tanti. Mela, ini kita udah berapa? Nini fabula do te so da do ya ya la ko ni na so Tu monta fa kesi do me que bule di da mo ure. Tu nem dente ne ya.
Ni ga denmisɛnninya bɛɛ ɲɛna ye kuma ɲɛnama fɔ n y'a faamu I mago bɛ fɛn o fɛn na diɲɛ la ati ne b'a bɛɛ de ɲɛnabɔ ka di ka di mago bɛ fini de la o I mago bɛ wari de la o kati ne b'a bɛɛ ɲini k'a d'i ma kana n'i sigi k'i b'i miiri don o don la hali ni ne ba ye maa ye o tɛ ne ba yɛrɛ yɛrɛ o de ba yɛrɛ yɛrɛ e hali ni ne ye cɛ sɔrɔ sisan e de bɛna ne ka jala sigi e b'a dɔn kanu ye mɔgɔ min kanu ma ko foyi de ma nɔgɔ ko foyi de tɛ dɔgɔya kanu maa to yen sa maa wo e wo aw bɛɛ ye ne ba de kana ni o ko kɛ k'i sigi k'i miiri i bolo bɛ da kɔrɔ y'a mɛn kana ni miiri o la yɛrɛ a kɛ i n'a fɔ ko den b'i bolo y'a mɛn ala sɔnna ne bɛ taa k'an i ye n ka kuma faamuya kana i sigi ka ne sigi bilen ka ne miiri y'a mɛn i bɛ fɛn dɔw bolo walahi a tɛ k'i ye kanu bɛ cogo min na ka n'o den kɛ tantɔ mɔgɔ ɲɛnama ye ala kana den ala kana kanu ka ko foyi sara den na He. Dina. Ama. Kerenya jene ha jene ba. I kun bɛ yan de. Ayi ne kun tɛ yan. Ne dun ye sokɔnɔ bɛɛ lajɛ ka ɲɛfɛla bɛɛ lajɛ. Voyage la wa? O teliyara dɛ. Ne ye mun kɛ tuguni sa? Ne ye jumɛn kɛ? Dina. Ne ko e ye denmisɛnnin wɛrɛ de yan. Ayi mɔgɔkɔrɔba. Yɔrɔ i kɔni i ka nin jugu kɔni don. Wa n'i b'i ka mulu baliya la i b'a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan. Ma ne ye jumɛn kɛ sɔgɔmaden in na fɛnɛ? I kana ne sɛnsɛn Ala ma dɛ. E kɔni b'a dɔn jugu fila tɛ ne na. E bɛ na yanni e ka taga ne fo. E bɛ taga Aisha fo. Ma e kun tɛ so kɔnɔ. Ne kun tɛ so kɔnɔ. E kɔni b'a dɔn ne tɛ so kɔnɔ. N bɛ sɔrɔ gabugu kɔni kɔnɔ. Ma jugu kɔni tɛ ne na parce que ne ba de don. A y'a k'a kɔnɔ. Wallahi a y'a k'a kɔnɔ. Kam kɛ ne kɔnɔ. Ma e yɛrɛ de kɔni. E ye ne ba ye cogo min na tanti fɛnɛ ne ba ye ten de. I ka mulu baliya n'i ka sigitigɛlɛya kuma ninnu a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan. I wolola ka ne sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ dɛ. Wale ma e bɛ ka ko dɔ kɛ nin tɛ ko kɛta yɛrɛ. Sali yɛrɛ bɔra sɔgɔmaden na. Sali fɛnɛ jɔn ye tuguni? Ne terimuso ye. I terimuso jɛman in ya? Aisha a tɔgɔ Dina a y'a kuma dɔ fɔ n ɲɛna. Kuma in ma bɛn ma dɛ. K'a ye mun fɔ ɲɛna? A y'a kuma mun fɔ n ɲɛna a ma bɛn ma dɛ. Ni n ko k'a bɛnna ma walahi n ye nkalon tigɛ. Kuma fɔ kɛ kuma jumɛn ye? Sali bɔra yen nɔ. Salimata ko ale yɛrɛ de ɲɛkisɛ y'a e ye k'i ni cɛmisɛnninw k'a bɛ dɔrɔku ta ni furakisɛ ta la. Ko wa fɛnɛ k'e bɛ yaala cɛmisɛnninw de nɔfɛ. E bɛ bɔ yan sufɛ k'e bɛ taa baara la ja e bɛ taa dɛlɛŋɛya de la ko i tɛ foyi la ni dɛlɛŋɛya tɛ. Ma e ni Ala cɛ ne bɛ sɔn ka taa ni burumusi ye ka taa n jɔ cɛw da la ko sigɛrɛti min ni manamana ko wa? Ma i kan ka ne don sa k'i e yɛrɛ mɔgɔ ma ka ne fɔ e ɲɛna ni mɔgɔ nana manamanakan f'i ɲɛna i kan ka tigilamɔgɔ gɛn de sa. I b'a kalama denmisɛnnin yɛlɛma bolo ye nɔnsin de. Denmisɛnnin bɛ yɛlɛma dɛ. Dina ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ye. N'i ya ne sen fila se Ala ma ne bɛ n ka furu la i yɛrɛ kɔni b'a dɔn ni sinamuso bɛ mɔgɔ la ka ban ni kojugu y'i sɔrɔ dɔrɔn o bɛ yɛlɛ de. Ne bɛ n ka furu la n bɛ n ka maɲumantɔ ko la sinamuso bɛ ka mun danga Aisha bɛ ka mun danga n t'o bolo dɛ. I jɔ maa jɔ n'i y'a faamu ne ni terimuso dɔ bɛnna cawulen ta i ko jakuma bɔ ne fɛn tɔ. I tɛ minɛ o ye ka fɔta o ma. O tɛ tiɲɛ o muso tɛ tiɲɛ yɛrɛ fɔ yɛrɛ a ka ko bɛ de ka kala yɛrɛ. O ye ka fɔta o ma. Nɔgɔlen ne ye min. A nana kuma min fɔ hali ni cɛn ta ni cɛn bɔlen don i b'a dɔn kuma dɔ la i bɛ e tingi tanga la o don na e bɔra yan nɔ i bɛ talon ne y'i ɲininka i ko k'i ye boisson fariman dɔ de min k'i tɛna boisson in min tuguni ko de gazi fanga bonyana i ma. Cɛ u y'o di ne ma de ekɔli taga sira la sa ko ne ko nɛnɛ. Bɔn a lajɛ e ka kuma nin yɛrɛ bɛ sira sɔrɔ u y'o di ma ekɔli taga sira la e bɔra baarayɔrɔ la ka na e talon ne nana i tilara. Cɛ maa si ye bɔ nin kunna bani ne ka daraka ye jumɛn ne k'o du sɛgɛnnen ka bɔ. Seri bɛ so kɔnɔ taa ta. Ayi ka seri min ne ye seri e bɛ ne dɔn ne ka seri min. E tɛ seri min. E la ka seri ne da kɔnɔ sɛfan ni buru yira ka jan san k'o dun seri ne ko ma ne bɛ ɲininka o e terimuso in bɔra yan a bɛ ɛri joli de bɔ de a mɛnna yan. E m'a fɔ sisan k'e n'a kun bɛ na a bɔra sisan. Ala ma s'a ka so. Ok n bɛna sisan. Wallahi ne ko Saliba ne y'a Sali kɔrɔ fɔ. Sali ka kuma bɔlen no ten. Dina kuma cogo bɛɛ changera. Dina cawura. Dina kun bɛ mɔgɔ bonya. Dina tɛ mɔgɔ bonya tuguni. Fɔlɔ ne kun kumana Dina fɛ Dina kun b'a fɔ awɔ n y'a mɛn. Nka sisan ne bɛ kuma Dina fɛ Dina bɛ kɛ i n'a fɔ a bolo ka fili ɲɛna. Nka n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn Dina. Ne ko k'e bɛ changer k'e bɛ gulɔ min wala e bɛ dɔrɔgu ta. I musotɔ kana jɔ ne kan. Wallahi ni saya fɛ ni i balo ye. N sinamuso ɲɛna
Aisha ɲɛna e ka kɛ gulɔminɛ ni dɔrɔgutala ye walahi n'i dalen kan bi so kɔnɔ k'i faga n'i tɛ ne dɔn i t'a dɔn ko basugu min b'i bolo walahi i bɛ n'o de dun walahi a y'a k'a kɔnɔ fɔ Dina bɛ ne dala minɛ k'a fɔ ko ale ba de ye a ma fɔ k'i tɛ den sɔrɔ a ma walahi ni mun b'a dɔn kɔrɔlen k'a tɛ den sɔrɔ ni mun b'a dɔn kɔrɔlen k'a tɛ den sɔrɔ ka n'i sigi karamɔgɔ kunna a y'a ka kɛtaw kɛ Dina kɔnɔ k'a ka kɛtaw kɛ n denmuso kɔnɔ walasa n'a a ka denko gɛlɛyara o bɛ se ka k'a ta ye ko min na waliden tɛ kɛ mɔgɔ den dɛ yiri wɛrɛ fara o tɛ nɔrɔ yiri wɛrɛ la n bɛ tila k'a teriya f'i ɲɛna Ih, wable. O patron yɛrɛ bɛ ka appel kɛ o m'o ta sa. Wala patron. Ouais, allo. N ka cɛ Lebo. Wala. Muso dɔ bɛ ka tɛmɛ an ka base la. Vax wɛrɛw de b'a la rouge. Sagi b'a bolo a jɛlen don dɔɔni tantɔ. Sɔni ka na i b'a minɛ ka bila i y'a mɛn. Awɔ i kun bɔ dɔrɔn a bɛ ka tɛmɛ. I b'a minɛ ka bila yen min yɛrɛ bɛ sira la sisan bɛ nali. Ok, n y'a faamuya. N y'a mɛn. Wable. Tama ka wele. Ya patron bɔra ka n wele sa o. Ko dɔ bɛ ka na k'an k'o cɔmɛ o. San. Cɛ, o filɛ ka teli sa. Ni waktu la minɛ ka lajɛ. Wɛnɛba. Ne yɛrɛ. E ni ne de don wa? Awɔ. Kɔri fa t'e la? Ne ba n'a ye sa. E ɲɔgɔnna ne bi jɔ ka ne wele. Ne ba. N'anw y'i wele i bɛ boli ka na de. Ne ba. Mun de kɛra? A delila ye n to yan. Bila n ye. Ne ye mun de k'aw la? Bila n ye. M'aw delila ka na kuma kɛ n na. Ita ka sira la o bɛ na. A delila sa ne ka denbaya bɛ ne ko sa. Sigi yan. Mais ne ye mun de k'aw la? Ne ye mun de k'aw la? Ne ye mun de k'aw la? A fɔ n ɲɛna sa. Wa ɲɛmɔgɔ. O y'a minɛ ka ban o. O ka ban bolo niveau la o. Ok. Ko yɛrɛ bɛna sa kɔni an ka bila la o. Idillah.
bolo. Dina bolo. Ibilala ne de ko u bi mi sanga bɛɛ. Chef. Ai nan je ma ke nan je. Ja fele wumi. Ima saw. Akirina drone. Jitigi. Che, iwala ko nunti. Jiro kala. Hey. Wuli sasa isigi. Dina ga ala kama. Wuli. Dina Iga nafiya ni sia. Ta fanga la janyana. Ko ni be jemi ko ni be sigati. Ntani wana yoro yetu kuni. Hey, idamne. Dilla mogoto. Idamne. Désormais, ni ne la mere tuguni. Ba fa ina ko. Ka de ye de mambali. Ma fo. Para nyele mare. Ma be fo. Yame. Tomato so ma be fo. Iko lo plan lo mo. Biga ka la bay. Ni tran fe tuguni. Ba fo ne banyena. Ni ka manyena ko. Ka de muso ka be bara mambali. Yame. Ka te ko la ki ye kuma fo ko galo le kuno yame. Ma be fo. Jigi. Sasa. Ali ga ko ngai. Illa ay mogoto. Jigi. Wala anyena yere de. Ka tran fo so madaina. Ka ta fo le menyena ko ne be jouer mi kare kono ko ne be drokuta. Na ye pousser kare kono. Aba be mne kana ba be charo. No, anga bi anga so plan ya to godi. Wa ye tan flare me popo tan flare me na. Ale groupe voilà. Uwe de bobo. Uwe ya. No, kaise me mine. Ayro ya wala ma soro. Wale nga biya sumel be no santi ga drome kele so nga biana. O na bi ga ndabiri dia. An wanti se ka fe folare. Hey, o mo ko flan ni no koni mine na koni o ya bere mine ni. Kile flan na chiri be mo ka fa yena. Ay o ma famia. Ay ni mine. Ni mo amigo sa. Amigo. Imenia. Coronel tika furi from Sheffield Clip. Jabika fanta clip lena. Abika fan rere ta wallahi. Ni mo ko tawne ntenga che. Muso bisa ko mara. Jamais. Fo ta jenwulo se ka ko. Male tewa. Bossi nya le plan teti lare. Bossi diru wa. Che meno ngachi al teti ka alu nyamo ko Ko no sa. Ko lano be ngono. Amu sigi. Uga ngabla. Aisha, Nam. ibu bi da horon mun lalsa. Koshi. Sonare. Ite ni ko kai tanto. O ta li ali mana masia. Ni limani asira dina yɛrɛ bɔra yan nɔ san. E donna so kɔnɔ Madina nana. Mun ale yɛrɛ de ɲininkali kila sisan. Ne ko ni nin dina yɛrɛ ta bɛ ni kɛ a bɛ n'a fɔ ni ne bɛ ka dina ɲini ne b'a ɲini ka so de. A bɛ yan nɔ. Awɔ a taara kanw ka yɔrɔ fanfɛla la. Ok, n bɛ taa ka na y'a mɛn. Ni dɔɔnin kɛra i tɛ don i ka t'i da i k'i reposer. Awɔ n y'a mɛn. I y'a mɛn. N yɛrɛ fari yɛrɛ kalama don. N bɛna taa fura dɔ de kun san. Ayi dɛ, docteur m'a fɔ k'i kana fura wɛrɛ kunu pikiri in sanfɛ. Kana taa fura foyi kunu t'i da dɔrɔn k'i reposer i y'a mɛn. Awɔ n y'a N bɛ taa ka na. Ala ka segin ni ma. Amina yarabi. Tangu. Hakɛ to yan dɛ. Ayiwa. Taara so la. Nin ye n bɔtɔ ye. Ayiwa, i dɔgɔmuso filɛ nin ye. Bi an bɔra dɔgɔtɔrɔso la. A ye analyse kɛ. Ayiwa, dɔgɔtɔrɔw y'a yira la k'a tɛna se ka den sɔrɔ bilen. Donc i b'i hakili to a la. I tulo b'a la. K'an hakili to a la wa? Karamɔgɔ ne ma fili ne ma ɲinɛ. Mɔgɔ bɛ hakili to denmisɛnnin la. Mais sakɔrɔ n'a bo kasa ko n hakili to la. O fana y'a kuma sugu jumɛn? Kanku, nin n'a ka sakɔrɔya bɛɛ e kɔni dɔgɔnin don yɔrɔ. Yɔrɔ ye dɔgɔmuso don dɛ.
nkima abe cogoya min na bi e yɛrɛ ma kɛtɛtɛ a tɛgɛ la a man kɛnɛ pali b'a la typhoïde b'a la ni nouvelle clara kana fara k'e k'i hakili to la e b'o kuma fana ca tension kɔni ma fara kan kɔni alhamdulilayi fo ala kun ka nin kɛ i b'a dɔn ala de y'a ne kunna waleya karamɔgɔ e y'a nin ta ka fara ne kan ko musoman kelen de bɛ ne bolo don dɔ i yɛrɛ da sera a kuma ma ko den musoman bɛ ne bolo ko n'i ye dɔ ta ko mɔgɔ t'a dɔn ko n'o bɛna cɛman sɔrɔ k'o bɛ se ka ne ka cɛman ko nɔgɔya ni ala y'a kɛ ko a fɔra k'o tɛ se ka den sɔrɔ alhamdulilayi karamɔgɔ ne y'o f'e ɲɛna koyi n'i ya sunguruba kɔni furu kɔni o b'a sɔrɔ o ya den caman kɛ naji ye dɛ kanku i t'i yɛrɛ bonya kana na n tɛ fɛ k'a mɛn da kɔnɔ bilen k'a sunguruba i t'i yɛrɛ bonya i tulo bɛ na i kun kan ka i ka sunguruba tɛ dɛ i tulo bɛ na fɔlɔ ne tulo t'i la ne bɛ se k'a faamuya karamɔgɔ que ça soit la dernière fois n'i y'a fɔ bilen tɛgɛ bɛ s'i ma sigiɲɔgɔn bɛna bɔ ɲɔgɔn na yan nɔ sisan n b'a dɔn i mago b'o de la o i tɛ fɛ ka ne yira diɲɛ de sa an kanku est ce que e kunkolo ka ɲi e m'a fɔ i hakili to muso la i b'i jɔ ma ko sunguruba n'i y'a ye sungurubaya in fɔli digiri la kɛ se k'o de don sinon ni Aisha kun tɛ sunguruba ye walahi kuma in kun man kan tɛ ka digi e la a ka furakɛtaw ser'i la dɛ e kun kan ka changer ne de fɛ n'i nana dɔrɔn i y'i tila ale de fɛ ka t'i ka finiw falen ale fɛ ne kɔni kɛlen don k'a kɔɲɛ yira masa Rahamani na a ma fɔ k'a tɛ den sɔrɔ hali ni ye Aisha furu sa de ka muso wɛrɛ furu o kelen don walahi fo n'an taara lahara ka na sinon Aisha tɛ den sɔrɔ kanku ne de fana kɔni bɛ nin kɔfɛ kɔni walahi fana bɛ n kale Aisha fana bɛ den sɔrɔ ne ka k'a kɔfɛ ni n y'a faamuya sisan i bɛ ka ne kɛ baarajugukɛla ye e de m'a fɔ sisan ko hali ni muso wɛrɛ ta ko min tɛ nin ye k'o fana tɛ den sɔrɔ c'est que i nin b'a la dɛ mais n kɔni tɛ dɔ wɛrɛ f'i ye dɛ docteur y'u ta kɛ ne fana bɛ n ta kɛ ne kun bɛ se ko la walahi e kun tɛ taa ko ɲɛɲini docteur fɛ docteur y'u ta kɛ e y'i ta kɛ dɛ ne kun bɛ se ko la e kun tɛ Aisha ta ka taa ni Aisha ye dɔgɔtɔrɔso la walahi ni Aisha den sɔrɔ i k'a fɔ ma tu ɲɛmɔgɔden i m'a fɔ ko ne de b'a kɔfɛ yan n b'a kɔfɛ bi n b'a kɔfɛ sini wa Aisha tɛ den sɔrɔ n bɛ taa sisan n bɛ taa mun bɛ bɔ a la ko na muso sigilen lajɛ n'a ɲɛ bilen soma muso fɛ taga la i ka tulu in ta ni ala n'a kira wa tulu jɛya de don dɛ n fɛnɛ bɛ wari bɔ yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ wari bɔ ka taa tulu san ni ala sɔnna ma Aisha kanku an sɔgɔma nse karamɔgɔ bɔra karamɔgɔ y'a kuma ɲɛfɔ ɲɛna k'i taara dɔgɔtɔrɔso la ko dɔgɔtɔrɔ y'a yira k'a fɔ k'i tɛ den sɔrɔ tugun awɔ Aisha ne yɛrɛ fɛ o tɛ kojugu ye e ɲɔgɔn baden bɛ yen nɔ minnu ma den sɔrɔ est-ce que u sara u ka ɲɛnamaya ma tiɲɛ n'a fɔra k'i tɛ den sɔrɔ alhamdulilayi o tɛ kojugu ye ne yɛrɛ kɔni fɛ e b'o kɛ kasi ye k'o kɛ kinigini ye a kasi yɔrɔ kun ye jumɛn kanku e ko ten kana muso n'a cɛ bɛnnen sɔrɔ ko e ka n'u ka furu dabila k'a fɔ k'i tɛ den sɔrɔ alhamdulilayi wa i ni ɲɔgɔnna caman ko na muso tatɔ lajɛ kɔdamuso ala ni ce fo ala kun ka nin kɛ walahi masa Rahamani tɛ sunɔgɔ la depuis ne ye don min na ne b'a dɔn k'e tɛ den wolomuso ye i kɛlen k'i den bɛɛ balabala a ka so k'o ban e nana cɛlasigi la k'e ka den sɔrɔ e y'a kɔnɔ joli cɛ aw fɛ yen hali ni e ɲɛ ye i b'a dɔn k'e y'a kɔnɔ 120 de cɛ aw fɛ yen i nana k'e ka den sɔrɔ o de kama kɛ nin min fɔ musomanin caman ye ko i mana ala ma n'i gɛrɛsɛgɛ den na faso la a wolo e ma n'o tiɲɛ k'a fɔ k'e nana cɛlasigiyɔrɔ la k'e ka den sɔrɔ ala t'a bɛɛ di mɔgɔ ma koyi wali ala b'e ka bila de la nin kɔni ye ne sago ye ala ko na muso lajɛ e kɔni ka cɛlasigi ye fu de ye i b'i sigi sa de ko n bɛ furu la sinon k'i sigi ko n bɛ den kɔni nɔfɛ kɔni o kuma t'a la an tile an ka madamu a ka madamu filɛ yen fɛ kan i fɛnɛ sa e t'a kala ko ɲinɛ kun fɔlɔ de ye ɲinɛ ya o tɛ ɲinɛ bɛɛ ye dɛ ni ne kunbɛ cogo ya i cɛ kuturu yɛrɛ i tɛ nakun fɔ n'i sigi kun ye dumuni ko ye ɲɛ b'a la a tɔ tɛ bɛrɛ ye dɛ e nakun fɔ joona kanku
tigi famde ay fa ne famnya ne ni bi fa ne famnya it mi fa boli temanke bi tabla nit na no wanyere Aisha amasoma yabe amasoma ne ko kala do be ka te yanna ere ne kuma chuguna don to lebi ne kuma chuguna ni mtikele o kuma ne be fa ne ka boli ke kuma ke ta ki dan ko la de ibi fa ngode ke kamu bashite no kada base be de masuna ne konte kamu itale ga jisma de ki koljila te de ne ko e kan kuma nu bolaw do de be ke wala nyebe jido de sigle na ko ne na ton ko la ko ka kala ko de ka kolji so bien fola ekutita enne tere ko kadi imere ko kadi na on fe ko sere ko ban kumera nga bi ne tika fu fomi kata bolo be fe kan genda yora fola ne kuteta ika dala ka ko ni sigira ci ba ko na figi kuna terige na figi ba ko fe wallahi hanni muso tay o be changer ne tay ke rode aya bashite ne tika fu fom ekutita folo imiri anga dumisanya watila kanto jina ya furu kana eni neni kara angu ta soro ko rami fen chamanke kana se bima kana furu ko ko ka don so la fu ko don yere ko la na furu ko bi na ne kumeta Sophie iba do badi guni ne be kininke emuye degu ne ti fengan dado iterike ere ka kumana akade ike na kunfo aya bashite ni na kunti dogare ni na kuyi dogoni kodi ana sabananta ayi atuna sabanata ibi ki dogoni mine chogo mina ne be fe ka mine chogo de yelema wa ani fene ala kema la jarabi mum de karaka wallahi ne be fe ka kli sorola ala be koro ke abake ka da kundo de kan kunu ni ne ka bara yoro bita wallahi kara nyina ne ma ni nyogona chama kara ku bi hine ka to ka sibaya ayi ma chama jigitugo mama sere ko ke ala be fe ka la jarabi de bika ne ba do karati labata amugo na jonna amugo na fulum na ala bo do agresa wa bina fen so ka temani beka bili ka gelama ana ta cheno kilinte de ni ta dusufe ayi wa bika ko chere bina ide unde ibini ide unde magosa ibini ide unta de chi sabule bi sigi muna be kan sigi tila sigi la ka sigi de sigi la furiye gelaya ani nokoya do kara ne ba do ni bi kara do bi la kote anye fen chama ke nyon fe anye ko chama ke nyon fe kara ti ma jugu ire nga ne ko mu do na e mun di ma do na surtout na so ko la na e fen mun di ma do mu na e ko mu ne bay ni bi so ko ka mun to bo to witi wa fen mi dogonu ko e kana fo ki bi fen la dai dogonu kuna tereti mashila mashiti tere jugu ko be na wati do ele biska sabali bay ele bi kan mu bay Sufi ika kuma takabulu kumekani ngebe ka kuma takabulu jengene chogodi sisa ebe ka ne de gesonti ito de ni ne ere akwe mbe famia kara de tara on dad le fela ko efi dia eda sele du kona na kuma kara ne ere ko ni fe ni we segere la kodi ayi josa na so ko kuna sini ne ni kara e ma fo de ko kara de tara ote e ma fo ko kara de tara ne aw da kenema ne fo ne fe fo kan ne de fo ibi jonu gubi te ta du wona kan di karama ani furuga ke e so mo ko bi jon do kara terula nete on ne de fo ibi ibe nga yele en korodo ne du kono mo wadi ibe nga yele en korodo nta korodo ita korodo ite fem korodo ikanga kasira onyi kani pera de kunanga so de ne fengi nana ladidi kanila ne ladidi ngani nane no kibini pere ne kuna kasigidala mugo jonena wallahi inte se ka supporter kadaka kara benka amusoni benka refene tabna faraka sabali miri de ben yoke gulen inte fenga do gasila ni fitini dro de ka kangar daye ni ma kangar data me yigo to ni kanga to kama ke mugo tia enne klari bien kamutedi ayi kamute jene ba aya bashi tala ka kili mandama hakimi ni mate jone la ne mo fo ngane ko ma do wala ko fo i dona ni tulumi ni o diga bu ku ne bi ke do mala fili e ku dona ni manjigi ni sabali di ka fo ala la jalbi bini che ka kibina ku wore ke ni che tiri ke ne ka majigi ne ka kila ka faka yado
o dabɔra jɔda cɛbakɔrɔ nafigiw tɛ a dama bɔ maa si la sisan cɛw an mana dɔɔnin sɔrɔ muso fɔlɔ de bɛ diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ k'aw ye an mana dɔɔnin sɔrɔ ka ban a b'a fan cɛ ko filanan tɛmɛ ka bɔ ni ɲɛkɔrɔ bɔ a teliya kanku a teliya joona kanku dɛ ni kuma kelen f'i ɲɛna dɛ ne ni kara ye balima de ye a y'i sigi an ta tɛ teriya bilen dɛ kala ta ɲini ka to yen n'a fɔ ne ta ka to yen ne tɛ sɔn a ka tiɲɛ ye o ye ko diyara de ne ko i tɛ da yɔrɔ dɔn n'i tɛ bulonda bɔ yɔrɔ dɔn a da filɛ a teliya kanku k'i ka kɔ nafigi cɛkɔrɔ wallahi ni ne ma jɔ jɔyɔrɔ la wallahi ni muso in ka baarakɛden a bɛna s'u bɛɛ la i ma sufi nalen k'a bɛna ne lakari fɔ n ka so fɔlɔ ne kun donna ne ka so e ni bonya ni karama de bɛ na mais sufi ka kuma ninnu i b'a dɔn yɛrɛ ko nin ye nafigiya kumakan ye e ni karamɔgɔ ka teriya kɛ wala mɛ n sen da k'a bɛ dabila e de y'a to yɛrɛ karamɔgɔ bɔra muso filanan nɔfɛ e ala n'a bɛ bɔ e sufi da kɔnɔ k'a ma bɛn ba ci da i ko bɔyɔ kɛ ne ko ni ɲinɛw tɛ ne ka malo kan dɛ n kun n'a f'i ɲɛna kɛ o na ne nana kuma min f'i ye ne kun filila de kuma jumɛn ala an denmuso ka kuma sa Dina ye Dina ye mɔgɔ ɲɛnamaba de o dun a ye bonya dɔ kɛ ne ye tiɲɛ yɛrɛ la ne kun filila de i ka yafa n ma ne ko mun na ni aw bɛ nafigiya kɛ yan'a kana kuma lakali fɔlɔ a t'a lajɛ k'a yira mɔgɔ min don e nana fɔ yan nɔ ko ne den bɛ dɔrɔgu ta kɛ k'a ni dɔrɔgutɔlaw de bɛ yala la ɲɔgɔn fɛ bi e da kelen tilara ka n'o fɔ ko e filila o de la ne nana f'i ɲɛna pour que k'a diya i ye n ye kuma min fɔ n ko tiɲɛ tɛ walahi ne b'a dɔn ne kankun b'a dɔn k'e bɛ segin ka na yafa deli ne fɛ parce que ne m'a kɛ k'a tiɲɛ furu la ne den tɛ se ka tiɲɛ ta ko ni dɔrɔgutalaw bɛ yala o kelenni a b'a ɲɔgɔnna bɛɛ de ɲɛ a b'a ɲɔgɔnna bɛɛ ni san cɛ den ɲɛnamaba de don wa don o don wa dusu b'a la wa fila de bɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnnin filɛ nin y'i bolo so kɔnɔ mami bɛ mun yalala n'an ta koleya dɔrɔn n ko ni aw ta tiɲɛna dɛ mɔgɔ min ta ɲanen don so kɔnɔ a bɛna bɔ ne jigi o de tigila mɔgɔ kan e ka yafa ne ma a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ a lajɛbe ta tiɲɛbagatɔ i bɛna na wɛrɛ kɛ n bɛna na jumɛn kɛ e ka mun bɛ ne ka nana i tɛ dɔ b'i ka nafigiya la karisa a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ nafigi ne k'o sali e tɛ se ka sanja sigidala mɔgɔ bɛɛ bɛn'a kan ko e ye nafigi i tɛ taa ka bɔ ka da la o tɛ sa kanku tɛmɛ n'i bɛ taa ka bɔ ka da la n bɛ bɔ ne jigi ka sa mɔgɔ lankolon n'a ɔrɔbu jugu y'i la jugu sago kɔrɔ ta kɛbagatɔ e bɛ kɛ mun démodèle ye mais tɛ foyi f'i ɲɛna walahi n'i y'a ye aw ɲɛ bɛ ka don ne na Aïcha de sababu y'a to a ɲɛ bɛ ka don ne na Aïcha baara jugu kɛ ne kama ka ne ni n ka mɔgɔ bɛɛ bila ɲɔgɔn na ni n ye sen fɛ yan nɔ i nafigi muso ye a taa to lajɛ kɛrɛɲɛ a t'a fɔ a t'a ɲɛ Kamu? Karamɔgɔ. Na. Kamu, a kɛra cogo di? Mun kɛra? E taara n tɛ dumuni kɛ yan? Dumuni wa? E depuis sɔgɔma n sigilen don fo 10 heures n bɛ ka n ka daraka kɔnɔ pour que n bɛ se ka bɔ ka taa n ka baarayɔrɔ la cogoya min na. Kɔrɔlen bɛ daraka dun yan ne bɛ ne fɛ n ko ne fɛ n k'e bɛ taa daraka dun baarayɔrɔ de la. E masa, ne ko Kamu e bɛ fɛ ne ka mun de f'e diɲɛ kɔnɔ dɛ? Ne bɛ taa mun daraka dun baarayɔrɔ la? Karamɔgɔ. Ni solila ka bɔ don min na jagosa tɛ n ka taa daraka dun baarayɔrɔ la. Karamɔgɔ, don tɔ n ko 6 heures b'a sɔrɔ e taara baarayɔrɔ la ne bɛ ne fɛ yen. Sɔgɔmada la i mɛnna yan nɔ parce que ni mɔgɔ yɛrɛ rendez-vous di ɲɔgɔn ma k'a ka ɲɔgɔn kunbɛn 10 heures o de kama i mɛnna yan nɔ ne fana tɛ se k'e ka daraka ko préparer o la o. I ka daraka ko tɛ ne kunna dɛ n'i bɛ Aïcha fɛ yen nɔ e bɛ wari di Aïcha ma Aïcha bɛ daraka dilan ne b'a ye ni don min ta ma kɛ cɛkɛ ye o don ta bɛ kɛ sɛ ye ne bɛ ne fɛ yan nɔ serijɛ de bɛ tobi tiɲɛ yɛrɛ la dɔ kɛra daraka tɛ ne bolo
o seri je mun na e mo tobi bi ko di ne ma e ko ne dalen so kono e bo mi ka kora ne ta mi e bo mi ka ne ta mi ka ngu galamanye kelen ta seri la wali galamanye fla we seri mina warda me draga to bi ka di me bi sigi be ma kono o to la malo bora mi bora so kana obana ha e malo fana ka warti ko draga an ka ngu e ta di en fe malo te en karamogo e be fe ne ka mune ke sa ne ka furu santan ko bi wallahi ne kun te manganke me depuis e Aisha farane kan ibe ka jogo sombe danina karamogo dogere te na ko wallahi dogere ni ba ke togo sa era ke tenito daraga tene bulu atembolo bi atembolo sini ne ni fam jugu sago che gore na mata Aisha fiya ke lafiya ni ne ko ke kele te kan ni toro wallahi nya galon tige iya toro wallahi ala Comment? Bonjour. Voilà. Ajuri. Kuga. Ifarni. Hausa. Abana we Hausa. Yo anniga bana jugare ba ga Hausa. C'est un pikiru kon be bana. Docteur bu forexe mun se be sera busa. Neasa. Ere do tala ka. Okay, onyena. On botoro gata barara mini farlaje. Ibu farga kalan donal saw. Ne far suma ta to ro comprimé do hala no dota. Don bora la suna ko kala na temene. Ala ga no wage. Bampeo. Ala ga son. Ala ga labanya. Kame mita barero la. Ala sira. Amina arabi. Biya ay chantier kurado ko nata chantier kurado irana. Ma donc mengu baradam de. Ala no gon sera ga nyana bo. On a usare. Amina arabi. Amin. Ala bu do. Kame. Ala sira. Amin. Ah, mais quand on t'échange. Madina. Nam. Bon ngasagi. Ma ba sagi. Ike me kan tantaya. Ma ire egribi. No muni be elal so mo so ma ire di ma ire ma. No ba yo ebe muni ke ma na di. Ne te fou ke mala. Dina ne muni ku ngolola. Mune kuna. Ni frère mu soro siri chugui. Ba nyanga sa so le ka wanda ka ji. Agina bi. No ba muni ke ma na di. Ma fou kala na. Ne Johnny. Ni bela ko dem senu ni. OK, si ça nere mo fana ku melaw. Aisha. Kan sogoma. Ake to de. An sogoma. Mse. Iti nyama ga koko don dia. Mena ke nganana. Nyam. Inche. Ne bena mun kɛ e la ala ko mɔgɔ si t'a dɔn mɔgɔ lankolon ne bɔra aw ka walla bi e b'a dɔn e yɛrɛ b'a dɔn aw ka walin filɛ nin a da ka gɛlɛn i ma bon tiɲɛ yɛrɛ la ne ko est-ce que an tɛ ɔkɔli yɛlɛma e y'a faamuya parce que wagati n'a position don e yɛrɛ nin filɛ nin dinɛ pare que kun tɛ taa ɔkɔli la ka caya yɛrɛ Jo fɛ na aw ka directeur yɛrɛ de y'a fɔ ne ɲɛna k'i kun tɛ taa ɔkɔli la ka caya k'e kun bɛ chômeli kɛ kojugu ba dina i ye muso de ye i tɛ kalan kɛ ba ne bɛ kalan kɛ sa dina kalan ye muso danbe dɔ ye dɛ i tulo bɛ na est-ce que ne ye wari ɲini e fɛ du in kɔnɔ est-ce que ne k'i ma n ko dina n y'a nin ɲini ka na n'a ye n k'i kan ka nin kɛ est-ce que ne y'o fɛ yen dina ne y'i ɲɛsin kalan min ma i tɛ kalan kɛ walasa don dɔ la i ka se ka mɔnɛ bɔ i yɛrɛ la an ta man gɛlɛn koyi an bɛ kɔrɔsiyan dɔrɔn an bɛ taa
a tɔ bɛ to aw de yan nɔ min min f'i ye n'i ma kalan kɛ ka mɔnɛ bɔ i yɛrɛ la i bɛ kɛ i fadenw ka jɔn ye dɛ i tulo bɛ na bon tiɲɛ yɛrɛ la kɔni n'i bɛna i bɔ yen nɔ i bɛ taa ekɔlisoba la ɲinɛ y'a mɛn min i bɛ taa ekɔlisoba la kɛ ne tɛ taa ekɔlisoba wa ba kalan yɛrɛ tɛ ekɔlisoba yɛrɛ la kalan tɛ ekɔlisoba la yɛrɛ san kɔnɔ 400 tɛ taa in diɲɛ na kalo o kalo o de ka di ne ye jɔn y'a fɛ ko kalan tɛ ekɔlisoba la kalan ne kɔni tɛ taa ekɔlisoba la n'o i bɛ hali ka ne bɔ ekɔli la siɲɛ bon Dina i tɛ bɔ ekɔli la wa i bɛ taa ekɔlisoba la i tulo bɛ na est-ce que i ye kuma in mɛn i bɛ taa ekɔlisoba la wa n'i y'a somɛ diɲɛ don o don n bɛ min da i kan i b'a faamuya o. karamɔgɔ kana ka da i jɔ a lajɛ nin ye mun ye nin tɛ furamugu ye ne taara kɔgɔ de minɛ Ayisa bolo Ayisa de ye Ala minɛ ka fura kɛ kɔgɔ la k'o di ne ma Kanku karamɔgɔ n'i m'a lajɛ i ka ko bɔ nin ko in na wallahi ne yɛrɛ de tora e ni Ala n'a kira tɛ ne bɛ n to n yɛrɛ ma ko n bɛ nin kɛ n ka na na f'i m'a lajɛ a la furamugu finma wallahi Ayisa bɛ ne fɛ nka ne faga de a lajɛ ne mana nin kɛ n na sisan ne n'e cɛ tɛna na tiɲɛ wallahi karamɔgɔ n'i ma ko bɔ nin ko ninnu na nin tɛ ko kɛta ye dɛ i b'a dɔn Kanku n'a sɔrɔ e tun y'a dɔn k'a bɛna furakisɛ finman k'i kɔnɔ munna i taara ka kɔgɔ minɛ ne bɛ taa minɛ kɛ n'a bɛ ɲɔgɔn kan kɔni a mago bɛ ale yɛrɛ bɛ kɔgɔ joli minɛ ne bolo mais ni e y'a dɔn bɔ ne da la n'i y'a dɔn fura b'a ka kɔgɔ la a ka kɔgɔ to i ka kɔgɔ ɲini yɛrɛ foyi t'a la yɛrɛ finman bɛ se ka ban kɔgɔ la Ala n'a kira tɛ fɛn b'a la Dina e k'a lajɛ Dina i fa Dina dun mun na kana maga la dɛ n'a kɔgɔ don a tɛna n den faga a k'a faga n'o don wa sisan t'a sɔrɔ a sara maa foyi tɛ na ni ye kɔgɔ don ma Dina ne ko i jɔ ma e yɛrɛ bɛ kule ko wulu fatɔ ne wulu Dina wala a ka kɛta siran den na n kɔnɔ n bɛ na sisan n bɛ taa Ayisa kama n bɛ na e ta bɔ e la ne wulu Dina ne wulu wallahi tɛ ko min ɲɔgɔnna fila kɛ a bɛ da zen ta ma Ayisa bɔ Ayisa k'i ka bɔ so kɔnɔ Ayisa bɔ ka fura kɛ kɔgɔ la ka di ne ma bɔ i ka na a teliya mɔgɔ lankolon ne ko kana fɔ ko Jɛnɛba dɛ Ayisa mun na e tɛ miiri i b'a kɛ dogo la dogo min bɔ fɔ kɛnɛkanda ne bɛna kɔgɔ ɲini e fɛ e bɛ Ala minɛ ka fura kɛ kɔgɔ la ka di ne ma Ayisa i bɛ nin kan mun na wala e Ayisa e de tɔɔrɔ ten sa sinamuso jugu sago kɔrɔ jɔlen lajɛ i bɛ ka yɛlɛ ne bɛ ka kuma e b'a fɔ k'e bɛ yɛlɛ ne na karamɔgɔ de y'e ɲɛ don ne na wallahi karamɔgɔ de y'e ɲɛ don ne na ne ni Ala na n'i ma bɔ ne la n'i y'i minɛ n bɛ sa siri i ku la sisan wallahi ma kɛlen ko wulu fatɔ a bɛ ne b'a fɔ e kana ne nɛnɛ bɔ i ka na i ka baara jugu de sera ne den na ne den filɛ k'a ban ne na ka taa i fɛ yen sabali Ayisa i b'a dɔn i bɛ se ko dɔ la mais i b'i tɔ to diɲɛ na e nana ko ne ka kɔgɔ d'e ma ne ye kɔgɔ ta ka di e ma Ala kama ne bɛ e faga mun na Ala kama baarakɛla dɔ de ye ne bɛ kɔgɔ fura kɛ e ka kɔgɔ la labɛn sa cɛ faga ne y'a kɛ n yɛrɛ de la e kelen cɛ tɛ a fɔra ko fura bɛ dabɔra fagali le kama i bɛ fɛ ka ni cɛ fara o ni fagali o ye kelen ne y'a sɔrɔ ko fagali dɔ kɛ e t'a kɛ ni mɔgɔ tun bɛ se k'i sinamuso bugɔ ne tun bɛ e dɔn i ko dɔɔni tɛgɛ dɛ Dina ni ma bɔ k'an sɔrɔ ne ma bɔ k'an sɔrɔ so kɔnɔ bi walahi b'i ci k'i faga dangaden k'i fa ne na ka tugu Ayisa kɔ Ayisa ka baara jugu ma se la masa tanti i nana ma lamɛn mɛn walahi kabini e yɛrɛ de nana ma ka ko tɔ bɛɛ de juguya Dina i b'a dɔn ma filɛ nin ye kɛ mara de b'a la fa b'a la dɛ ale ta ye fa sugu min ye kɛnɛma fa tɛ dɛ sokɔnɔ fa de bɛ maana e t'a dɔn kuma yɛrɛ ma buruburu foyi tɛ Kanku na wallahi sinaya dɔrɔn de ye nin ye tantɔ ne kɔni y'a ko o de ne t'a dɔn ne bɛna Kanku minɛ togo o togo Dina n'a a yɛrɛ b'a dɔn k'e ma ɲɛnɛ mɔgɔ de bɛ e balimatɔ to tantɔ ka n'i pɛrɛn-pɛrɛn e kunna tantɔ o fana sera nin ma Kanku de bɛ ka ne k'a sina ye mais ne tɛ ka Kanku kɛ n sina ye ne bɛ ka Kanku minɛ ko min kɔrɔ de ne bɛ Kanku yɛrɛ kɛ cogo di e yɛrɛ ye nin ye i nana ko n ka kɔgɔ d'i ma n ye kɔgɔ d'i ma ko ne fura ko la ne bɛ fura ko la nafa jumɛn bɛ ne kan yɛrɛ bolo foyi t'a la ne yɛrɛ y'a nɛnɛ ne bolo an bɛɛ de ye kelen n'o dila k'o fɔ Kanku ɲɛna n ko ni Ala ye mɔgɔw da n'a ma o jɛ fa la a ma o jɛ ba la a b'o jɛ cɛ kelen na ne ye kuma bɛɛ fɔ Kanku ɲɛna mais ne t'a dɔn a bɛna se ka ne faamuya togo o togo la hali ne k'a fɔ Kanku ma ko n ko wallahi a man di ne t'a dɔn ne bɛna Kanku ko in ɲɛ togo o togo la nka Dina e ye kuma dɔ fɔ o man ɲi nɔ
mɔgɔ i ba mana kɛ cogo o cogo la a tɛ se ka bɔ i masaya kɔnɔna na kanu ye e bari i n'a fɔ ko ne y'i ba ye cogo min na kuma bɛ kuma la kana to k'olu faamu a to ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ kun ɲɔgɔn na i y'a faamuya tanti y'a faamu o tanti i repose ya mɛn awɔ i da yan ji dɔ di yan k'a minɛ i bɛ ɲɛ tanti i da k'i yɛrɛ lafiya dumi bɛ mɔ sisan k'an bɛ ne ta awɔ k'an bɛ dun dumi ma mɔ kɔngɔ bɛ tanti la dɛ o kuna dina ne ye fatɔ de ya e bɛ na yanni e k'i pusi ka gɛrɛ ne ka kuma ne fɛ i kelen ko mɔgɔ min cɛw na i bɛ taa yan fɛ e ka bɔgɔli tɛ suda dɛ e kɛlen don ale ka kɔlɔnlɔ kɛ ka ne kun ci dina na yan an yɛrɛ bɛna ne yɛrɛ cɛw ka ne bila e yɛrɛ bɛna ne yɛrɛ k'i ɲɔgɔn yɛrɛ ma walayi dina ne ko ne ni Aisha la jɔn de ye ba ye jumɛn ne ni Aisha jɔn de ye ba ye e ba yɛrɛ yɛrɛ jɔn ma ni fini mun kuma ye sa ma e ye ne wolo o ye tiɲɛ ma wala aw fila bɛ den ne ne ko ne ba y'aw mɔgɔ fila bɛɛ sisan n'a fɔra sisan ko mɔgɔ ko ka e tila fila ye o ko k'e tigɛ fila ye ko ka kelen ni Aisha ma ka kelen ni ma i bɛ sɔn ma n'i ye se kɛ ne yɛrɛ ye wala ne ba yɛrɛ de ye Aisha ye e ba yɛrɛ de ye Aisha ye o ye tiɲɛ dɛ wala ne ba yɛrɛ de ye sisan i b'a dɔn an b'a kɛ cogo min ya n bɛ muru ta n bɛ e tigɛ Aisha b'a ta ne bɛ n ta ta ma o kɔrɔ dɔrɔn de y'a solution ma tanti na ko i ma minɛ ne fa muru la wuli tanti wala muru tanga di Kamu ni fɛnɛ ma ɲi sa e jɔlen bɛ mun de la mɔgɔ lankolo kan ni ma ɲi sa a bɛɛ tɛ e ka baara kelen ni a jugu sago musokɔrɔ ye e dina tɛ yan ne b'e sɔrɔ so kɔnɔ o daga dɛsɛlen don ka wuli Nse Mariam kana chuanga ta ama shudo kui an fama to fa iga ko yamso yan fa ka ko yamso mandi de o fla yan fa to fo nyana e kan o ne be bila mai fama ya de ko ne be no kume amini sojani boro ni fonke me bi e ba ne kume tanto ko ne na i kɔrɔkɛ ya mun ta k'o kɛ samala ɲɔ ye aka maɲɔ kura de a sigilen filɛ ta k'i ka fɔtaw fɔ ale ɲɛna sinon ne tɛ o tuma ne kɔrɔkɛ bɛ ka mun de k'e la de e bɛ fɛ ko ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn yan n'i ko k'i b'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn walahi su bɛ k'o la yan nɔ i dun t'i teliya ka taa yen fɛ i tɛ dɔ fara i sen nɔ kan o bɛ sɔn k'i arranger dɛ ne bɛ na fɔlɔ ne bɛ na fɔlɔ Allah n'u b'a dɔn k'e y'a dɔɔnin sɔrɔ Bamakɔ ka ban e tɛ lafiya dɛ wa nin ye karamɔgɔ tɔɲɔni de ye sa nin n'a ka doni n'u natɔ tɛ yan fini fitinin tɛ nin bolo la wala a somɔgɔw bɛ a ka kɛsu de b'u fɛ yen a somɔgɔw b'a ka kɛsu bila kare kɔnɔ ka na fara nin kan nin tɛ taa bilen nka ni Ala sɔnna ma n bɛ ko da e kan hali garange t'o da bawolo kan dumuni mɔni sigilen tɛ nin ye so kɔnɔ wala e tɛ dumuni in sɔri kɔnɔ bi Aisha e k'i sigi ni ɲɛ bilen n'i porodi mun na ɲɛ i kunna yen nɔ walayi kɔngɔ b'i faga fo ni karamɔgɔ kɛlen ka wari mun d'i ma de jugu sago kɔrɔ e k'a lajɛ bɛ ne mana muso ɲɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ tasuma de bɛ ne sɔn mun na wa y'o ye verre de balannen don a ɲɛ na o ye baarakɛla ye walayi nin tɛ baarakɛmuso ye mais ni Ala sɔnna ma n bɛ sa siri aw fila kule yan nɔ e ma na fɔlɔ ka n'i sigi an kan yan nɔ karamɔgɔ bɛ dɔɔnin mun kɛ dinɛ o tɛna n'o kɛ e yɛrɛ o tɛna na o tila fila ye ko e ye denmisɛnnin ye
a ma daminɛ fɔlɔ. Mariam somɔgɔ baasi t'i la kɔni denbaya dun ma dun ma bɛ baasi foyi t'a la. a kɛra fama ni ne m'e wele yɛrɛ hali e tɛ ne wele. Ayisa e yɛrɛ b'a dɔn ko ka ca surtout ne kelen dɔrɔn de bɛ musokɔrɔba kɔrɔ yen nɔ. o fana ye baaraw ka tiɲɛ ca ne kelen de bɛ to yen ka baaramisɛnninw ye. o ye tiɲɛ an ka taa so sinon a bɛ baasi foyi t'a la. Ayisa a kɛra fama yɛrɛ. wala o kɛra i sigi baasi foyi t'a la. wala tɛmɛ ji dun ji somɔgɔ a ye n ka baasi foyi tɛ yen. nse aw yɛrɛ dun. an bɛ yan baasi t'an na a kɛra fama ye sa yɔrɔ ye mɛn. kɔɲɔ depuis kɔɲɔ san kelen ni kɔ walayi i b'a dɔn ko yɛrɛ de ka ca Ayisa. tiɲɛna ko ka ca walayi mɔgɔ tɛ jigila mɔgɔ la bi fɛnɛ o surtout village ko o de kama aw tɛ ka se ka na sinon ɲali yɛrɛ kun ka di n ye dɛ. awɔ a kɛra fama yɛrɛ. wala o kɛra Madu baasi t'a la kɔni maa bɛ baasi foyi t'a la ko k'an ka foli f'i ye. a ma dɔ bɔ a ka kumaw la i da la e kɔni bɛ maga ko dɔn foyi ma bɔ a la. musokɔrɔba ninnu ka ko ni kɔrɔ bɛ na kuma de bɛ na. o ye tiɲɛ musokɔrɔba ninnu ka kuma ka ca i b'a kɛ tuma dɔ la ko juguya fɛ ka sɔrɔ juguya tɛ ni mɔgɔ bɛ ka kɔrɔ kuma misɛnnin bɛ caya mɔgɔ kunna nka e min ye denmisɛnnin e b'i hakili sigi. n yɛrɛ y'a faamuya parce que kɔrɔ ko don. o ye tiɲɛ. Ayisa a kɛra fama ye. wala o kɛra. ne yɛrɛ nana sisan ne taara kanu ka da la. awɔ a b'a ka so kɔnɔ. n y'a fɔ mais Ayisa ne ma kanu faamuya dɛ. cogo di tan. mais mun de b'a la. ne nana kanu ma ne laminɛ ka ɲa et puis i b'a fɔ k'a diminen de don a ma di ne jan wɔrɔ. ne ma ni faamu kanu ko la dɛ. foyi tɛ kanu la foyi t'a la kuma dɔw la mɔgɔ bɛ dimi yɛrɛ ma quoi a bɛ se ka ko ye sinon foyi tɛ kanu na. Ayisa e ko tɛ foyi t'a la. foyi tɛ kanu na kanu tɛ mɔgɔ jugu ye o mɔgɔ jugu tɛ k'a fɔ i n'a fɔ ko mɔgɔ juguya ɲɛ ninnu b'a kɔnɔ o tɛ datigi don mais a ka kuma man ca. Ayisa e ko ten mais e n'a cɛ la ko ni a tɛ gɛlɛma k'i la dɛ. ayi walayi foyi tɛ ne n'a cɛ la an bɛnnen yɛrɛ don. halisa Ala k'o k'an. amina yarabi. ne kɔni n'aw bɛnnen don alhamdulilah o ka fisa. i kɔrɔkɛ yɛrɛ taara baarayɔrɔ la a tɛmɛ a bɛ na bilen. ayiwa baasi foyi t'a la n'a nana a bɛ n sɔrɔ yan nɔ. n'Ala sɔnna i t'i reposer dɔɔni. ayiwa o bɛ sɔn ka fisa dɛ sinon n yɛrɛ sɛgɛnnen don. ou bien n tɛ ji d'i ma i k'i ko i ka sɔrɔ k'i da siɲɛ kelen. o bɛ sɔn awɔ na ji da. awɔ o bɛ sɔn ka fisa. Ayisa i tɛ ninnu ladon. awɔ. yɔrɔ ka jan n kunkolo bɛ chauffer len don. nin ka yɔrɔ in ka jan sa. n bɛ sɔn ka na ji da n ka kunkolo sɔrɔ ka jan. Wajo. Ko gani. Tirime. Atori. Man tigam ne. O mune be. Hey. Aïe la ça. Ouais. Tiens, il bla pela. Mais mune be. Ala sigi. Isigi. Ah. Teme. Ni kele fara me bola men. Mais mune be moto su be ne bolo foi mama foi fere. Ou be non. Comme le jour. Ne nim de make ka ta fere abem. Mina a worti ga ji etika worti ne ma e etika ye gere na player. Mais mina be ne mi fere abebe ya no wor bebe ya no wallahi. Ite fara ka ma so ni ngani ke gi so. Wallahi ne be ka chene fo afle mina bebe ya no para be ya no afle wor bebe wor ba afle ikuna jara Kara ne da nti mala folo ba so amasian fala yani chantier ya yani do ni tiga patron ya la folo non tiens la ni ko sigira singa ni mi so ngani demede ni ngoni ma de wora kon fo ni ko ni anga do ke akala so ni baran klani ma wara che sino ko na dara le ga bulu ka ma don do ma ga do ngam mo sebe ba de do nya fa ya fina ka gela o na manye ki ta ko na ki ta wati janke mo de ma di bi ko la ngo ala jarabi le binika yo fa na o nga ka timna jango wa fa yi de lo bara na ngo tede wiki debule ka kedi voilà kara ni ko na chuwa ku tane bu feke ga dubla de na ne klara ki mi kan sigi kan biri ni fe ne so e kara kama ne ba ku ne o fana koro ne so e kara kama ne ba ku o fana koro o donne de sira kan ma ga kuma na
ngo aka lajɛ a ka ko in faamu k'a da waati n'a cogoya kan ngo ala lajarabi de don ka tila na to la k'an da se an balimamuso yɛrɛ ka kuma ma n'o ye filanan ye fara ale kan'o fɔ kan ye jinatigɛ fɛn bɛɛ nege bɔ ne na ni dɔgɔyamali ti dɔgɔya ka tila ka ne wulu gɛn ka bɔ i fɛ yen ko ne bɛ se ka nafikɛ la ko ne ka du bɛ yen ko ne ni e ti balimaya ti sinji ye ne ko n ko fɛn min ne cɛ b'o tɛna ni balima ni sinji cɛ sabula teriya mun ne ni e ka teriya tɛ teriya kan. Sufi i yɛrɛ ye nin ye dɛ don min na e bɛ taa kankun nɔfɛ ka na a ma se ne ka fɛn fɛn ye bilen o yɔrɔ i yɛrɛ y'a dɔn sisan kɔni ko kankun ni o don kankun na ni bi kankun ko mɔgɔ nasugu kelen tɛ yɔrɔ bon a ma se ne ka foyi f'i ye ne yɛrɛ bolo i kan ka nin yɔrɔ nin faamuya quoi. Ne kɔni y'a faamu e kama kara a don ne yɛrɛ miirila de n ye n sigi ka miiri est ce que ne kankun mun dɔn o de ye nin ye wa yala i taara kankun wɛrɛ de ta ka na bila yan wa. Ne laban bɛ sɔn ka kankun gɛn siɲɛ kelen o. Kana gɛn n'a sɔrɔ ne ta in kama kana gɛn a bɛna dabila o hakili de don e kɔni kama ne b'a ko i kama kɔni ne kɔni. O tɛ baasi ye. An ce patron an bara n b'a dɔn aw mɛnna kɛnɛ kɔnɔ tile gana bi tile gana an bɛ baara to sini ka baara n y'a f'i ɲɛna cogo min na o de don tile ganana bi ka a sabu ka latigɛ dɔ de ye sɔrɔ n buramuso fari de ma lafiya farigan cunna kan o de y'a kɛ an ma se ka teliya ka na baara yɔrɔ la. Ala ka nɔgɔya. Mun ye terikɛ mun ka kuma f'i ɲɛ kara. Awɔ. Wala ni ne don. I b'i hakili to a la dɛ. Problème foyi t'a la. A ka di ni santier yɛrɛ tɛ dɛ ni baara b'i bolo waati i k'a wuli. A y'i da i ka sunɔgɔ n'i ye baara sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ hakili to a la. Nin belebele nin bɛɛ b'e de tɔgɔ la. Ayi nin kɔni nin n'a ɲɔgɔnna caman. A bɛ sɔn ka dɔɔnin kɛ yan dɛ. Nin kɔni dɔɔninkɛla la ka ban ma an bɛ waatinin kɛ yan. I k'i jija. Yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen o. Yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen ni nin banna dɔrɔn an bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ. Nka o ye mun ye k'i jija i n'a ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. N y'a f'i ɲɛna ko na cogo yɛrɛ n y'a caman f'i ɲɛna sa. Problème foyi t'a la. Ɲɛfɔ n ye awɔ. An kɔni jigi ye Ala ni kira ye an jigi. An k'an jigi k'a la inchallah. O tuma o don an ye wele tun bɛ min. Bon ne kun ɲɛ bɛ indicateur dɔw la u bɛ munumunu ni fɛnw na o de la. E ka lajɛ tiɲɛ fɔ e tun bɛ min. Ne kun bɛ ka na o mais fɛn kefu kun bɛ munumunu na. Cɛ sigi dabila i ka kuma sa mɛ. Kan ɲɛnama fɔ. Awɔ kefu kun bɛ munumunu na ne siranna de u kana na jɔn kɛnɛ la donc o de la ne y'a bila ne ma se ka na wa. Ne ma fɔ ɲɛna ko n'a ye siran yan o yɔrɔ la a ka tigɛ muru la ka bɔ yen yan. Awɔ. N'i b'an ka gɛn min kɔnɔ siran ko tɛ fɔ y'a mɛn yan bi ka k'a den bi ka k'a laban ye. Maître mun y'a mɛn. Jɔn bɛ yen. Makan dɔ bɛ ka bɔ dɛ. Hey. Bon. Ne do gɔrɔn dɔw de bɛ yan. Gɔrɔn dɔ a ye kunna Cɛ i bila la dɛ. Tiɲɛ ba ta gɔrɔn de bɛ ka na. Gɔrɔn wa. Bi ka taa petit na. An bɔ fana ka kɛ. A y'a fɔ cogo n'a y'a kɛ. An ce. Aw bɛ mun na. Ayi bon an nana lajɛ de ni baara bɛ ka kɛ komi an bɛ ka yala ka baara ɲini quoi. École bilala an tɛ baara. Non, o kaɲi ça c'est très bien. A b'a dɔn ko nin ye denmisɛnnin ɲɛnama ye donc an fɛ ka chantier. Voilà an na min manaburuya dɔn sɔrɔ. O kaɲi. An jɔni bɛnna la sisan. Ayi an bɛ ka na ɲini. An nana an ma mɔgɔ sɔrɔ yan quoi. Ayi. Aw ko cogo di. Ayi bon a kaɲi an bɛ taa ɲɛfɛ quoi an bɛ taa ɲɛɲini ɲɛfɛ yanni journée bɛ ka taa quoi. Ok, c'est bien. Non, c'est bien, du courage les enfants. Ainsi va la vie. Ninnu bɔlen zone fɛ. E cogo di? E m'o kɛ cogo ya? Ninnu kɛcogo yɛrɛ ye ne dabali ban. Ayi mais denmisɛnninw b'a la k'olu bɛna ale baara ɲini na. Denmisɛnninw b'a la k'u bɛna baara ɲini jumɛn na? E t'o kɛcogo la nin yɛrɛ ye maa ɲɛnama kunkolo ye nin kunna. U bɛ ala dan kumatɔla yɛrɛ ma i b'a dɔn ko ninnu tɛ mɔgɔ jɛlen. Maa min ka kuma ni sigana ye. O ne fana ma ni min tigi ka so nɛgɛ dɔw kun bɔlen n tɛ nɛgɛ dɔ kun bɔlen yan. A fɔ bɛna nɛgɛ de bɔ. Ninnu bɛ yala yala dɔrɔn ni mɔgɔ tɛ u bɛ nɛgɛ ni fili ninnu bɔ dɔrɔn ka taa feere. O fana bɛ kɛ yan. K'ale cɛ ka siman t'i bolo yan. Siman bɛ kɛ. A banna ma filɛ. La. An kan ka nin to ka taa ten. An bɛ nin. Bon comme a kɛra tantôt seriw da la sisan denmisɛnninw bɛ nkalon tigɛ dɛ u bɛ nkalon cɛ ɲumanin tigɛ cogoya min na. O nɛ kɛ de ko lamu. Nin tɛ baasi ye donc sini an b'a daminɛ kɛ i tɛ fɛɛrɛ ɲini dɔ ka yɔrɔ in garder. An bɛna gardien ɲini yɔrɔ in na sinon yɔrɔ in a jala bilalen mɛ ta fiyewu. A ma ɲi. Mɔgɔ b'u ka baara d'e ma e fana t'i mɔgɔ bila o yɔrɔ kɔlɔsi. Hakili de bɛ kɛ tiɲɛni. Nin ye tiɲɛni ye n'u ye fili ninnu bɔ tugun fo ka segin installation na. I ma ye wa. Ne yɛrɛ kɔni tun bolo ko denmisɛnnin ɲɛnamaw don sa. Bamakɔ. Ninnu kɛcogo ma ne diya dɛ. Denmisɛnnin ɲɛnama de man dɔgɔ.
Un clé. Nse, karamɔgɔ. Kangu depuis da la mega foli kɛ. Ne téléphone ne la. E bi dɛsɛ ka chaise ta k'i sigi chaise kan f'i bɛ bidon ta k'i sigi yan nɔ. E muso mana sasi bɛɛ ta ka taa fɛ yen nɔ. Sasi foyi tɛ ne fɛ yan nɔ. Ne bila sɔn. Ayi i tɛ ne fɛ i bɛ yen fɛ de ta. Ne tɛ sariya sɔsɔ furu la dɛ. Ne bɛ yen fɛ ne bɛ yan ni n ko n ka sagi bila yɔrɔ min i tɛ n ka sagi bila yan nɔ. Sagi bɛ bila ale de fɛ yen. I yɛrɛ dɔgɔmuso b'a fɛ yen. I dɔgɔmuso nana. N ka sagi tun k'a bila so kɔnɔ. Aminɛ. Mariam nana Mariam. Bɔnna la. E ka taa tala lajɛ. Walayi n'i furula cɛ tɔgɔ wagani ma i tɛ dusu suma i taara yɛrɛ ta tɔgɔ de kan dɔ de. Mɔgɔ lankolon. Walayi depuis ni Aïcha furu ne ma lafiya. Walayi Ala. Mais n tɛ foyi f'i ɲɛna. Mais ko da aw ka du in kɔnɔ yan nɔ. Walayi e taara muso furu e ma se fɔlɔ. I ma tila dɛ. Filakan ko tɛ a b'a kasa ci e min. Madame. Absolutely. Bon. Ni tuna re. Bashfete. Angara famai. Ngo bashi bokera. Somogon. Madn. Korbashi. Ah, igan nalin tuna re. Awake amashura kun koro. Mara kun tala ka sone kan nare ko me fama la ka wele ke. Wichi. Bene itala ka wari fene ci. Wichi. Oh, kuma be madu me giga kuma na. Ne ga soro ga nyefo mai na tangumna la ni mi bi. Tiɲɛ la o kɛra nka i b'a dɔn ko ne ka baara de tiɲɛna wagati nin na o de kama depuis mariage kɔfɛ ne ka baarako bɛɛ ɲagamina o de kama ne tɛ ka se ka wari ci en plus ne yɛrɛ mɔlalenba de don sisan ka maa wele hali n bɛna nin ko ɲɛfɔ a ɲɛna cogoya min na e ma parce que n'a fɔra ko ne dɔrɔn de bɛ yen nɔ n m'a jigi bɛ ne dɔrɔn kan ne yɛrɛ fana ka tila ka dɛsɛ tantɔ e ma o kama ne tun tɛ ka se ka weleli kɛ mais n yɛrɛ tun bɛ ka n labɛn pour que n bɛ se ka taa yɔrɔ la siɲɛ kelen cogoya min na n bɛ se k'a ɲɛfɔ a ɲɛna. Emma. Sino kuma be mari filo kuma la. Nkoro dun gelera koni. Ama nɔgɔn dɛ. Mais nin tɛ baasi ye. Mais a bɛ nɔgɔya. N'Ala sɔnna ma. Mais ma fi muso ɲana. Ma se k'a f'u ye fɔlɔ koyi parce que ne yɛrɛ ɲɛ bɛ ko in sisan ma si ma ye n'a fɔra ko ne kelen ka muso filanan tari ne ka wari bɛɛ banna. N b'u lakale cogo di? Nkoro lakale ma dɛ. I ye dumuni kɛ? Ma dumuni. Han? Nkoro ne ma dumuni kɛ. E nana kuma jumɛn? Ne nana 11h wagati. 11h wagati. O ye depuis sɔgɔma an bɛ 17h la. Nkoro fo sisan ne ma dumuni kɛ. A bɛ kɛ cogo di? Dumuni man di an bɛ se ka dumuni kɛ. Aïcha! Aïcha! E ka nin voyage janba in kɛ ka na fo yan nɔ o bɛɛ la k'e ma dumuni kɛ 17h e ma dumuni kɛ depuis sɔgɔma e bɛ yan. O fana bɛ se ka kɛ cogo di? Ah, Allah. Aïcha. Mais que Mariam ma dumuni alsa muna? Ni te gala pa kan ne be gala. Oh, ali ne te gala dumuni ma bila kana de ma. Ai dumuni ma siam. E kamu. E kamu. Na. Ah. Tɛmɛ ka na an fɛ ɲɛgɛbɛ i bɛ taa min? A kɛra cogo di? Ani gote min na sa ni ye mun ye? Kamu Mariam nana depuis sɔgɔmada in na ko k'a ma dumuni kɛ a kɛra cogo di? Mariam y'a f'i ye k'ale ma dumuni kɛ. A y'a fɔ i k'a ma dumuni kɛ a b'o nkalon da e la. Mariam e nana ne ma dumuni d'e ma. E ye dumuni di ne ma kuma jumɛn? Kamu. Cɛ yɛrɛ la mobili sɛgɛn digir'i la kosɛbɛ fo k'a fɔ ko ne ma dumuni. I nɛ minɛ sa. Mobili sɛgɛn digira Kamu kalabanci a nkalontigɛ ŋanamu kumaba fɔ kuma kunta fɔ Kamu e bɛ nin bɛɛ de kɛ. Ko k'o bɛɛ kɛ wa? E ni Ala cɛ e ye dumuni bila ka na di Aïcha ma. Aïcha ne bɛ ni Mariam jɛ. Bon, tu vois, et voilà, finalement, moi je me demande si réellement Kamu ni e kunkolo b'i kan da la. O kuma na karamɔgɔ sisan n'i y'a faamuya e bɛ fɛ k'a fɔ k'e bɛ ne minɛ ninnu ka kuma ma n'i y'a ta ka jate minɛ fɛnɛ Mariam ka nani ma suda koyi Mariam nin yɔrɔ ma fara dumuni kan. Voilà, a nin yɔrɔ ma fara yɔrɔ ma dumuni d'a ma dɛ. Mini. Ala cɛ ne dɔgɔmuso bɛ na
ko ni yɔrɔ ma fara dumuni kan kangu mun ma ne ni yɔrɔ d'a ma mun ma ne ni yɔrɔ d'a ma ayi kuma ti na dɛ deli ti na koyi ni y'a mɛn fɔ k'i dabɔ n ka kuma la a kɛra i ɲɛna de kangu i ka minɛnw cɛ ka bɔ n ka so n ka bɔ n ka so i ka minɛnw cɛ ka bɔ n ka so a tɛ si bi dɛ a tɛ si dɛ e ni ala cɛ depuis 11h e bɛ du kɔnɔ yan nɔ kangu bɛ tɛ se ka dumuni d'e ma k'e ma su da kana gɛn to yen nɔ kangu ne ko fa de b'i la han fa de b'i la mun de don a fɔ n ɲɛna n k'a mɛn bɔ ɲɛkɔrɔ ne ko n tɛ foyi fɔ fo ne y'a sɔrɔ e tɛ ka ne to yen furu ɲɔgɔn la n'i y'a faamuya sa i dɔgɔmuso nana ka ne ka furu sa n dun bɛ k'a fɔ yan n k'a to n k'a gɛn yala n bɛ k'a fɔ n k'a to n k'a gɛn siɲɛ kelen ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn walayi ala ni ala cɛ ne bɛ furu sa ka b'i kunna i m'a fɔ ko ne ka taa taa i y'a minɛnw cɛ ni dɔgɔmuso tɛ i b'a bila ne nɔ na a banna ala sɔnna ma i b'o furu sa ma i ma ne ka furu sa ne kama e nɔbali nin y'o mankan ye e bɛna bu wa e bɛna bu wa a bɛ kɛ cogo di fɔ a bɛ kɛ cogo di kangu i dun tɛ bɔ ɲɛkɔrɔ walayi balimamuso de bɛna mɔgɔw n'aw cɛ bila ɲɔgɔn na ayi ŋɔnɔ bila ta bɛn kangu n'i ma bɔ ɲɛkɔrɔ min kun ci n'i ma bɔ ɲɛkɔrɔ min kun ci i ye n tɔɔrɔ o y'a bɛɛ bannen ɔ dɔ kɛra e tɛ na n'i y'a faamuya i y'a muso furu walayi ma tila fɔlɔ walayi karamɔgɔ ma tila walayi ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ walayi nin fitini dɔrɔn de y'a la nin ye fitini dɔrɔn de y'a la ala n yɛrɛ ɲinɛna n ka sabara kɔ jina tɛnɛ I ka samara samara in ta ka taa n'a ye fɛ ne tɛ se n ka don ni samara kɔnɔ ka taa baarajugu kɛ samara la ka n'o di ne ma walayi n t'a don kangu ni i ɲinɛna i ka samara kɔ n y'a ta ka na d'i ma i y'o fɛnɛ kɛ baarajugu ye e de y'a ta ka taa bila yen fɛ ne bɛ ɲininka e de y'a ta ka taa bila yen fɛ ne de ma tagama ka taa n ka samara bila yen fɛ mun de b'a ta ka di yan kangu mun de b'a ta ka di yan nafa jumɛn de bɛ kɛlɛ la diɲɛ kɔnɔ kangu nafaba de b'a la n'i y'a ye ko nafa tɛ kɛlɛ la kɛ i ni sitanɛ mɔgɔ de ma bila ɲɔgɔn kan depuis e nana yan nɔ e bɛ k'i ta kɛ dogo de la e bɛ k'i ta kɛ dogo de la walahi depuis e donna du in kɔnɔ ne farikolo ma lafiya n kan e sababuya de bɛ ka bala wuli yan nɔ e sababu de o de bɛ ka bala wuli yan nɔ nka samara in ta i ka baarajugu mun kɛra samara in na walahi u y'a fɔ ko ni mɔgɔ y'a baarajugu kɛ samara la k'i b'i sugunɛ k'a kan ne bɛ sugunɛ k'a kan a bɛɛ bɛ cɛn jugu sago a lajɛ ko e nana ne dalakɔrɔbali de kama i dun tɛ taa yanni jama ka jɔn na yani k'i lebu k'i yira jɛnɛ du ne nana ka n'i ka samara de d'i ma i ka sabali ala na kira kama du in ka suma dɔɔni kan kɛlɛ nafa foyi tɛ kɛlɛ la nimisa ko kan e tɛ wajulu kɛlɛ ya i bɛna fɔ k'i bɛ ne e yɛrɛ bɛ tile kɛ o nin na tantɔ ne y'i dɛ e kunkolo tɛ to ka kuma Aisha nin a taara kangu ka yɔrɔ la sa e kangu ka samara ta Enko, ne yɛrɛ min na nin ko in na e k'i bolo dusu la mais kangu kɛlen n'a fɔ ko surugu kangu bɛ ni ka anw dun yan kuma caman manamanakan fɔ n kɔrɔ ne yɛrɛ ma foyi faamu kangu ka ko la mais e ka n'i cɛ dusu n kɔrɔ e maramɔgɔ de don ne y'a yira e la a jamanen don a to yen a tɛ foyi kɛ surtout muso fila de b'e bolo n kɔni e de bɛ kɛ sabalibaga ye dɛ sinon kangu tun tɛ tantɔ ni kuma nana ne ni kangu yɛrɛ tun bɛ jɛ e la kangu yɛrɛ kɔni changera a balila ka changer pewu a changera dɛ mais n kɔrɔ k'i bolo dusu la n y'a faamu a kɛra fɔ foyi ma donc ne tun tɛ n kun b'a gɛn dɛ a to yen nɔ bi kɔni kangu tun tɛ si yan nɔ n'i y'a to ta la a diyara n ye walayi ni ne sinamuso tun tɛ e ne tun bɛ tɛgɛ minɛ dakala la walayi kun k'o lakale yɔrɔ wɛrɛ a jɔlen lajɛ kangu sabali sa sabali dɛ i tɛ to wajulu di misiribada la mɔgɔ lankolon 100% jɔlen lajɛ nan ne ko kangu kɛlɛ jumɛn de bɛ nafa jumɛn de bɛ kɛlɛ diɲɛ kɔnɔ kangu nimisa ko kangu han mɔgɔ min bɛ nimisa muso min bɛ nimisa ni e Aisha y'o ye ne ko ni e yɛrɛ y'i da sunɔgɔ la o e kunkolo tɛ to ka kuma
tellement i bɛ mankan kɛ mankan dɔ kuma la sa sabali. N kunkolo tɛ kuma dɛ n tɛgɛ de bɛ kuma mɔgɔ la. K'a fɔ ko kanu gansanama don walahi ne ma d'a la ko kanu kunkololabana t'a la ne ma d'a la tiɲɛ ye sinaya mais kanu ta kɛra fa ye walahi ne dun tɛ taa dɛ. E kun tɛ min? n'o mɛ kan wɛrɛ. E bɛ t'i yɛrɛ d'a ma k'i lajaba tuguni a ne ko e yɛrɛ fana tɛ hinɛ i yɛrɛ la dɛ. A ka samara de kun bɛ ne taara a ka samara di. A to y'a yɛrɛ ka n'a ta e kanu dumuni ma na halisa. E bɛ ka ne wele ne natɔ don dumuni filɛ an m'a fɔ dumuni yan a ka kɛ dumuni a kana kɛ ne kan ye dɛ a ye dumuni ta a ka d'a ye cogo cogo a k'a kɛ ten Mariam daga filɛ n'a ka di i y'a sɔri kɔnɔ. Ne tigɛra e la ko muso bɛ yɛlɛma ja a bɛ yɛlɛma kanu ne tigɛra e la assiette tɛ ka ni yɛlɛma an ka dumuni kɛ nin ye hɛrɛ ya. N'a laban k'a bɛɛ dun dɔ bɔ ka bila dinɛ ɲɛ dɔrɔn a tɛ dumuni kɛ bi o. Karamɔgɔ a ye dumuni kɛ a kana bɛɛ dun dɛ a ye dɔ to daga kɔnɔ n'a y'a bɛɛ dun walahi jinɛ bɛ jigin yan bi kɔnɔ sun na. Ne bolo e nana daga sigi ne bolo ko dusu bɛ kɔnɔ ja dusu tɛ kɔnɔ. Dusu bɛ ne kɔnɔ an m'a fɔ dumuni na dumuni ko tɛ n kɔni b'a fɔ dɔrɔn a kana kɛ kan ko ye daga filɛ nin ye a ka d'aw cogo fɔ y'a kɛ ten. Bɔ ka gabugu kɔnɔ i tɛ gana bɔ gabugu kɔnɔ. I t'a la a tɛ changer o. Ne yɛrɛ kɔni ni i ko jinɛ de bɛ kanu la sisan bilahi. hali fa bɛ mɔgɔ min na. mais solution sɔrɔ nin na o. Allah. Karamɔgɔ a ni sɔgɔma nse baasi foyi tɛ yen nse. Ne wulila k'a sɔrɔ Ayisa tɛ yen nɔ. Awɔ Ayisa taara sugu la. Sugu la? Awɔ. Ayisa sira bana la ala ɲɛ ma tugun. Ne yɛrɛ y'a dɔn Ayisa kɛcogoya la ne y'a fɛn bɛɛ kɛ Ayisa da la k'a ka wari di yan n bɛ taa sugu la n bɛ tobili kɛ ko ayi k'a bɛ se k'a kɛ. K'a sɔrɔ an tatɔ ne yɛrɛ k'o fɔ a ɲɛna n ko n'a wulila a k'a fɔ e ɲɛna ko i ka taa sugu la k'a tɛna se ka taa. Karamɔgɔ ne tun ma fɛn dɔ faamuya mais sisan ne dalen ne y'an yɛrɛ ladi dɛ ne ni Ayisa bɛ kɛlɛkɛlɛba mun na ne yɛrɛ b'a dɔn k'o laban ta tɛ et puis fɛnɛ a bɛ jouer e gɛrɛsɛgɛ kan tiɲɛ yɛrɛ la kɔni ne kanu changera ne tɛna mankan foyi kɛ du kɔnɔ tuguni nka i ka da la k'a fɔ ko défaut ba de bɛ Ayisa la ne y'a fɛn bɛɛ kɛ Ayisa da la nasɔngɔ di yan n bɛ tobili kɛ Ayisa ko ayi k'ale yɛrɛ bɛ se k'a ka tobili kɛ n k'a ma n ko e fari bɛ cogoya min na i tɛ se ka tobili kɛ n ko mɛ nasɔngɔ min nana diyagoya la jama bɛ ɲini ka jɔ an na yɔrɔ o kɔni o ye maloya ko ye. O cɛ man ɲi ne yɛrɛ fɛn bɛɛ fɔ ale ɲɛna sɔrɔ a dɛsɛra yɛrɛ de Ayisa ɲɛ ma tugu sɔrɔ fo ka dugu jɛ ne k'a ma ko n'a wulila dɔrɔn a ka na e fɛ yen nɔ a ka nasɔngɔ di i ma i ka se ka taa na san ka cogoya hali n'a b'a débrouiller ka tobili kɛ. Wa ne y'a fɛn bɛɛ kɛ Ayisa da la Ayisa ko ayi k'ale yɛrɛ bɛ se ka tobili kɛ ko ne k'a kɛ yen nɔ. Baasi tɛ n'a k'a bɛ se ka kɛ problème t'a la ne bɛ taa baara yɔrɔ la. N y'a faamuya ka segin ni ɲuman ye ala ka sira diya. N'a fɔra e ɲɛna ko ne bɛ nasɔngɔ minɛ Ayisa bolo k'u ka tobili kɛ i bɛ da la ka n'i sigi n kan kan k'an cɛ minɛ na ko ka nasɔngɔ a bɛ sa farigan fɛ ne tɛ nasɔngɔ minɛ Ayisa dalen bɛ sa so kɔnɔ yan nɔ n'i y'a nasɔngɔ minɛ i ka ku bɔ na k'a sama fo an ka dugu la. An sɔgɔma. N sɔgɔma a bɛ cogo di? A bɛ cogo di? A dun kɛra cogo di? Ne wulila ka sɔrɔ e taara sugu la. Awɔ ne kun taara sugu la. Mais kunun e dɛsɛra ka sunɔgɔ bana bolo ne m'a f'i ɲɛna ko ni wulila ka nasɔngɔ di Kanu ma ka taa fɛn san. Ne kun bɛ se ka taga san. Ayi e bɛ se ka taa san tɛ o hali ne bɛ se ka taa san e yɛrɛ b'a dɔn i fari man di n'e taara bi sugu kɔnɔ sa o tɛ problème wɛrɛ ye. O ye tiɲɛ. Kanu yɛrɛ da ko ne ma k'ale y'a fɔ e ɲɛna k'i ka nasɔngɔ d'a ma a bɛ tɛmɛ o kan. Ayi Kanu m'o fɔ ne ɲɛna dɛ. Ayisa i tɛ sabali. Wallahi papa Kanu m'o fɔ ne ɲɛna. Kanu y'a f'i ɲɛna. Kanu da ko ne ma sa k'ale yɛrɛ k'i k'a d'a ma k'i ma sɔn i ma sɔn de sinon a y'a f'i ye. Wallahi Kanu m'o fɔ ne ɲɛna n'a y'a fɔ ne ɲɛna ne bɛ ban k'a d'a ma mun na e kɔni bɛ Kanu dɔn Kanu ka ko ka gɛlɛn.
Sura ya foni na kunega na songo dama nene mi adama kumina mi foni ma nere bodo odla ni taranga nasa mega foka ya foni na kunega na songo di ama mo foni yana de. Okay, okay, do mtabara la. Allah ka siraja. Amin ya rabbi. Amin. Hey. Ntiki Aisha yɛrɛ kɛ nin faamuya dɛ. Tiɲɛ na kan tɛ ko ɲɛnama kɛ. Mais dɔɔni bɛ Aisha fana la. I k'i ka fɛn d'a ma a ka se ka taa na san i nɔ la fana i m'a dɔn o de don n'i y'a d'a ma a bɛ tan a bɛ tan. Nse bigoya dugu jɛ Mariam sisan ne fo wagati ye fɛ han Kawu bɛ normal la ngene kan ta ne fo illa horoma jumɛn kama la horoma bɛ kama e cɛle tɛ ne ya muso ta fetigi ko ne cɛ o ye ni ne cɛ kun kɛra e wallahi sisan kun b'a sɔrɔ ne sigilen tɛ yan Itu tɛ taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ kan wike sabali tɛ i tɛ taa Aisha Am sunu Mariam ka kan wan so Asli ya se tan tan de ke ye ni sanga ma ni mon mega yela ni na kuma be kana fɔ ko jɛnɛbɛ de na figi musokɔrɔ lajɛ Aisha nana dɔrɔn fa sɛmɛ fereke ka to ka minɛ minɛ ne b'a dɔn ko Aisha ka di ye ka tɛmɛ ne kan kan mun ni fene mun ko jugu ye Aisha ka minɛ dɔrɔn ka taga bila na fɛn gabugu kɔnɔna na o fene ko jugu ye ne ko i bɛ se ka taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ kan i tɛ sabali tɛ dɔɔni i bɛ taa ka jisuma k'i koliji la ne ko e bɛ mun de kɔ ne da la i bɛ se ka taa kana don ka so kɔnɔ taa Aisha fɛ k'i ka tɛmɛ ka taa Aisha fɛ mɔgɔ mulu bali foyi me kɛ ta wadlɛ mulu baliya n'a figiya kɔ a lajɛ bɛ u kɔrɔkɛw mana muso fila furu dɔrɔn u b'u jɛngɛ de u bɛ kɛ fitinin fɛ ka tɛmɛ kɔrɔbalen kan Aisha dun nana ne ni i kɔrɔkɛ de sɔrɔ ɲɔgɔn bolo dɛ mɔgɔ mulu bali siri tigɛlen mais n tɛ foyi fɔ Aisha ɲɛna a tɛ k'a kɛ fini pila kelen don ye fa bɛ ne ɲagari kɔrɔbɔ k'a tɛmɛ démarche la ne ɲɛkɔrɔ mais n tɛ foyi f'i ɲɛna n'i ye ni karamɔgɔ kunkari ɲɔgɔn na kɛ wallahi ne ni Ala cɛ i bɛ taa ka bɔ du in kɔnɔ i ta bɛ k'a la k'i nana furu de nena i ma sigi fɔlɔ dɛ wallahi i ma sigi fɔlɔ ne kan kun bɛ ko kɛ walasa k'e Aisha bɔ karamɔgɔ kunna ne kan kun b'o kɛ n kun ma wuli fɔlɔ dɛ ni Ala sɔnna ma n bɛna wuli k'an jɔ n sen fila kan n terimuso a somakɛ mun fɔ n ɲɛna n bɛ taa somakɛ in fɛ yen nɔ n bɛ taa Bafin fɛ yen ni n taara Bafin fɛ yen Bafin mana fɛn mun kɛ ka di yan nɔ n bɛna mun kɛ la n b'a dɔn n terimuso Mariam ale fɛnɛ kun cɛ kun bɛ tan tɔ de o fɛnɛ kun ya muso ncinin ta ka fara o kan ko ale t'i sigi a sigiyɔrɔ la o ma taa tilegan deni ne fɛ yan wa mɔgɔ bɛ ta to ye wala ale t'a fɔ mɔgɔ ye ko n taara ni Ala sɔnna ma e bɛ taa ale t'a fɔ mɔgɔ ye ko n taara ni y'a ye i b'a fɔ ko n taara kɛ a sumalen de don i kɔ su dugu tilemafɛn gɛn ye fɛ i b'i ka minɛn ta ka taa Dajanyo sinamuso dajan tigene cheka baraye ninjanyo sinamuso ninjan tigene cheka baraye mingo beke sinamuso mingo beke okungo tabajala ninjanyo sinamuso ninjan tigene cheka baraye dajanyo sinamuso dajan tigene cheka basi y'a bɔrɔ fara Aisha ne ye tɔgɔ fɔ wa e de ye nin ja ye ni y'a faamuya e
de daja ni ya famuya ha wa Aisha ika mulo balia ika siritigaliya akunte be ka bone kaunka ani sini menga dongli danga dala ne nga dongli da ne to ko fa e ma dongli da kuma shi fone nale nga gabugu dala mina nga yoro franga nga toblike ko sinamso nyinjan ayi e kera mansini sa bi to sugula kane dongli da kame debi dugu jara ne be nga dongli dala wa ali sini nyinjan sinamso daja wa otike ne cheka bare ni yi kete ne cheka bare wallahi foni ya kulisi nanindo suna e madam ne folo ere Aisha i madam ne folo o woro tankele ne ne wa o woro tankele ne o woro tankele bi labo karabi kla ka to woro tankele segi aw ka so ko Aisha njeni ko no make ka ko mo pelu de wallahi ne fele ya fo pigini pelu basi ya boro fara i dongo de be nkanti kuma ife e bi ya fo pigini pelu ne ba do ko bi ay tina ne ta ka boni ndu ngono sota mani kelengele ne o de ne ka minon ta ka boni ndu ngono ka fo shuta mobili wallahi shuta mobili te shuta mobili te e dafina e makorodu e dafina e makorodu ima fan fa folo ere e ke nga fan fa folo mu ko mulo bali siri tigale nya bleni e mangene be jabe dala ne bana baka to jogo boyga kuma dama nanke kele ni ala sona mateke tanke kele alla jebe ikana fara nguna de ki fara ne kuna Aisha ikana sema de yuklo bena alla jebe mu ko mulo bali siri tigale nyekebe e ka alla je ubina muso soro che kuna dra ku pangu choroki ko ulure bare ima dam ne folere ne tora karamugo kuna wallahi ka nkusama ni tora karamugo kuna kan kusama kan wake to minna sa koro dengulo bari ama fakita den soro ni dembe ke naji chelala ke i faso la ke wallahi ne ya den soro ba fakone ke dente e akona joli chafe allaje e ma fenga alala nya alaje na ntankulo siri tigale ne kumeka muso e kunga kuma Cengate. Cengno, est-ce que ngache wati domasan yɛrɛ fana kan ta kira yɛrɛ. Cɛ terikɛ e b'a dɔn ni ko in filɛ chef bɛ ka plan kɛ cogo min na a man ɲi quoi. Feere bɛ kɛ k'an tɛ ka diɲɛ sɔrɔ quoi. Est-ce que ne tun bɛ fɛ ka kuma ni f'u ye mais ne bɔra plan bɛ chef de bolo quoi n'an dun y'a kɛ cogo cogo la a bɛ sɔn k'an nɔ bɔ dɛ. Ouais. Mais yɔrɔ bɛɛ chef ka ko de wa. Na se chef bɛ se ka bina bila cogo min na bɛ se k'an diriger cogo di. Comment ça? Ne m'o fɔ n ko muso se k'an diriger. Wala bila en plus all time ati ye game kɔnɔna na mais ni moto si fitini minɛna hali ti se ka foyi ta lusi la wa o de erreur fana ye wa i mana di fɛn fitini ta n'a bɔra a kalama dɔrɔn a bɛ taa fɔ chef ɲɛna chef dun dɔ de bɛ ka kilan bɛɛ gérer yan mais wɔrɔ n terikɛ min f'u ye bɛɛ taara kɔni to game kɔnɔ est-ce que an fana t'a bila mais n'a bila an fana t'a mun kɛ fana tiɲɛ yɛrɛ wala sinon fana dayirimɛ yɛrɛ bɛ na cɛ tɛ ka sɔrɔ foyi tɛ ka sɔrɔ n ka cɛ ma ne décourager pas cɛ wa ni to amen tata la tɛmɛ a to ka se ma dɔrɔn wa te l'exé jugun tɛ n to tan mais ne ɲɔ bɛ ni vie na yan ma ɲɛnɔ ko in to yen koyi n'an b'an ka tali la ɲɛnɔ ko in to yen wala n'i y'i ta kɛ ɲɛnɔ ko an caman ta min an b'o dɔn koyi vie père ninnu tɛ yan to tan i labɛn dɔrɔn ya cɛ ma sharp cɛkɔrɔba an cɛ wa chérie hakɛ to dɛ cɛkɔrɔba au fait an bɛ ka musokɔrɔba dɔ de ka yɔrɔ ɲini wa musokɔrɔba u b'a wele ko ba kɔrɔkɛ Ai. Utara nga sage. Nya to alama.
ala ne dun kun bɛ ka taa baarayɔrɔ la i jɔ ta ne ka taa Sofi fɛ yen. Cɛ mɔgɔ si tɛ yan. Tu taara bila? Awɔ, n taara bila. Ok. A dan ka foro tigɛ. Kara ma mankan ci? Ma mankan ci. Parce que ale ka fɛn kun b'a fɛ ka mɛn o. A ko b'a fɛ ka mɛn. Kara. Sisan t'e sɔrɔ baarayɔrɔ la de. A gɛlɛyalen i tɛ ɲa ma i ka sigi la ma jan an sigi kɔrɔ. I sigi. Mun ye sɔrɔ? Sofi sɔgɔmada na ne wele n taatɔ baarayɔrɔ la sɔgɔmada joona a ka kurubani yɔrɔ la denmisɛnnin dɔ de binna kan o ye n ka minɛn bɛɛ minɛ. Kurubani? Maa bɛ taa bɔ kurubani yɔrɔ la yan. Mais o de ka surun ne ka baarayɔrɔ la. Ayi hali n'o ka surun taa munumunu yɛrɛ ni lakanani kama. Bɛɛ b'a dɔn maa si tɛ tɛmɛ kuruba yɔrɔ la. Kuruba ye bandiw tɛmɛyɔrɔ de ye. Bandiw sigiyɔrɔ yɛrɛ de o jabala yɛrɛ de ye. Mais Sofi ne ko n bolo n ko nin dabila la o. Ka dabila a fɔ a ɲɔ ɲɛna. I b'a dɔn k'u taara n ka minɛn bɛɛ ne ka dossier bɛɛ b'a kɔnɔ. Ne m'a fɛ ɲɛna ko ne kan ka baarako dɔ ɲɛnabɔ ni ne kun bɔra baarayɔrɔ ne bɛna taa n ka dépôt kɛ yen nɔ n ka dossier original bɛɛ b'a kɔnɔ walayi. Diplôme yɛrɛ. Téléphone b'a kɔnɔ. Hali n ka portefeuille ni n ka carte ni fɛngɛ carte bancaire o bɛɛ. A filɛ i jɔ. A filɛ cɛ yɛrɛ filɛ ka ne wele sisan. Sofi. Allo patron. A n yɛrɛ bɛ na sisan n b'a ɲɛf'i ye n bɛ na sa a ye téléphone tigɛ n bɛ na. Voilà n nakun fanba yɛrɛ o de ye n'i deli i ka taa i ka se ka kuma fɔ cɛ ɲɛna a bɛ min faamuya. A cɛ de ye kuma caman fɔ ne taara ne yɛrɛ bɛna taa mun fɔ k'a bɛ se ka faamu quoi. Sofi bi n'u tɛ se ka taa baarayɔrɔ la u ye n bugɔ n kan na n kan bɛɛ funu na i ɲɛ t'a la. N bɛ taa ka na e ka ne kɔnɔ yan n bɛ taa ka na n bɛ taa ɲɛfɔ a ɲɛna o i bɛ taa so wa? Taa so ne yɛrɛ bɛ boli ka ɲɛfɔ cɛ ɲɛna. Ayi a b'a faamu. Sini bɛɛ bɛ taa baara daminɛ. A bɛ kɛ mɔgɔ la yɛrɛ. I y'a mɛn. N y'a faamu. Sumani n bɛna ci la ka na i y'a faamu. I débrouille ka taa so i y'a mɛn e k'i débrouille ka taa so. Est-ce que I n'a fɔra ko ne yɛrɛ nana retard la n nana sɔrɔ mɔgɔ si fɛnɛ tɛ yan o tuma an bɛ nin ko kɛ cogo di? Cɛ bɛna n sɔrɔ a ye ne ko sugu ye tan. Patron an cɛ. Wallahi ayi non kana fɔ ko wallahi sisan o don na ne ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ e ye n'a fɔra ne yɛrɛ cɛ ta e bonya kama ne sigilen don k'o kɔnɔ parce que baara ka ca an kan ka baara dɔw daminɛ ou bien. Tiɲɛ yɛrɛ la e k'a kɛ to yɛrɛ de i ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ tiɲɛ yɛrɛ ne yɛrɛ de ye deli nka ne i ka yafa ma nin kelen na wallahi nin tɛ anw na. A tuma mun de kɛra? Kasara de y'an sɔrɔ sa. Ko kasara wa? Awɔ. Kasara sugu jumɛn ye? N terikɛ bɔtɔla filɛ n fɛ yen sisan. Awɔ. Ko bandiw de binna a kan a tora o ko ɲɛɲini na n'a sɔrɔ a bɛ se k'a ka saki sɔrɔ bolo cogo min na dɛ bandiw taara k'ale to tile ganna ale la a yɛrɛ t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na. Ko bandiw fɛnɛ wa? Kari m'a jogi kɔni. Bon o kɔni ma sɔrɔ ka alhamdulilayi a fari ma jogi nka a ko ɲini ka jouer a kan dɔɔni dɛ ale ka papier sɛbɛlama bɛɛ de bɛ saki in kɔnɔ ne m'a f'i ye k'a bɛ ka baara kura dɔw ɲɛɲini yan. Non a kɛla mago sa ye non a ko kɛla mago sa ye komi i yɛrɛ ko ten ka ban an bɛ dugawu de kɛ ni fɛn m'a yɛrɛ ni sɔrɔ o ye ala ta n'u ye papier ninnu a bɛ se ka kɛ a bɛ papier ninnu voilà i b'a kɛ to an ye koyi nka a ka d'an ye sini kɔni n'a bɛ se ka na i k'a daminɛ i k'a kɛ to an yɛrɛ de n t'a fɛ i ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini dɛ. Komi i ko ten papier ko in kɔni an bɛ dugawu de kɛ ala ka papier in don a garijɛgɛ la
amina nka mi bidon ma tan mi bidon ma dɛ ni bi kɔni y'a jɛ dɔrɔn sini ne bɛ mɔgɔ wɛrɛ kan ayi ne yɛrɛ de ye deli wallahi sini a bɛ sini sɔrɔ hali n'a ma sini sɔrɔ ne bɛ n kale ne bɛna baara kɛ a nɔ komi ko ten n ka danaya kɔni b'i kan dɛ n dalen d'u la yɛrɛ kan jigi tugu i kan mankutu ala ni kira kɔsɔn problème foyi t'a la vraiment a diyara n ye inshallah donc an b'a kɛ ten quoi awɔ k'an bɛn o la i b'a kɛ ten awɔ problème foyi t'a la patron hakɛ to dɛ o don na o de tun bɛ chantier la yan fɔ kun ko ko a bɛ ka baara ɲini an mago bɛ minɛburu dɔ de la quoi manœuvre awɔ donc an t'o baara sugu ninnu kɛ bilen quoi business rien aw ala ni kira bon sisan denmisɛnninw ne ma se ka foyi de faamu na ni wari dɔɔni m'u kun u b'u ko k'u jɛ kɛ ban baara ma tant que o ma dun ka ban u tɛ baara yɛrɛ kɛ a lajɛ nin taatɔla lajɛ a lajɛ e ka wari bɛ ban i bɛna sɔrɔ yan i bɛ nin dun ka nin ban i bɛna a b'u ko modèle aw b'a ban baara ma k'a kɛ zombie ni drogue ta ni gulɔmi ye carré kɔnɔ ka yala k'u ko k'u jɛ dɔrɔn tɔgɔ lankolon ye. Angle. Kamu nggak ada soalnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kita ngasih gitu. Wajib. Ageradi. Nere kontalo mina ko era nya fotu gamno. Mugera. Imna nere faga mugera. E boro go so wala ne bole ngam tabara yoro la. Temsen do ne kumbe kurban yoro la. O yem bugon kana katan ngasagi. Ke bowa. Una ne mako olu ga yoro do nyini ne woni ti yoro do ne go fo en ne nyama tikera ga soro. Ngam na shi tembolo gle. E tu don fene. Ne tu temsen flaw me kare kono. Don kelera. Utran ngam na be telephone mi sai kono papier be ba kono. Ntu tikla ga jiro kala ki fa video la du. Problem tala. Sali. Mɔgɔ tɛ sisan fɛn ninnu kɛcogo fɔ ɲɛna parce que e ɲinɛna. E ɲinɛna. Awɔ. Sisan a ye furamugu min di. Awɔ a fɔ dɔɔni sa. Ne da yɔrɔ in fɛn kuma dɔ la a tɛ sɔn. A dun ka sɔn nin kelen na dɛ. Walayi. Sisan furamugu in kɛ i b'o kɛ jɛgɛ la k'o yiran k'o d'a ma ani woro bilenman i b'i jilaja i k'o don Ayisa ka da la mɔgɔ ka n'i ye dɛ. Mɔgɔ ne o kɔni tɛ ko gɛlɛn dugu tila su dugu tila min fɛ ou bien sɔgɔmada fɛ kɛ a tɛ ban sunɔgɔ la n b'a kɛ. B'a kɛ ten tɔ. Awɔ. Ani sɛbɛnden k'i ko fɛnɛ don. N y'a mɛn sisan n kɔni bɛna mun f'i ɲɛna sisan yɔrɔ e dabara yan fa in ka fɛ kɛ n nana nin kuma mɛn yɔrɔ la dɛ. An fɛnɛ tɛ mɛn jala de. Ni nin kuma in mɛnna e ni ne an fila bɛɛ b'an ta yɔrɔ ɲini ne kɔni b'a dɔn ne ka nin ka furu tɛna sagin e sigilen to i ta la o kuma ka ban. Yɛlɛ ko tɔ. Ne ta tiɲɛ ne bɛ ne ta tiɲɛ. O kɔni ye diyagoya ka bɛn fɛn ka dɔ ko o lebu fara ko n ka n sigi o kan ne tɛ taa n ka so k'i to i cɛla la dɛ. I jija i ka nin sutura i ka nin kɛ i ko julajoli julajoli bɛ dogo yɔrɔ wa ni dogo tɛ i tulo bɛ na taa joona yanni mɔgɔw ka n'i sɔrɔ ne nɔfɛ yan parce que bɛɛ ye dɔn ne ta ye a lajɛ a sanni tɛ bonya yɛrɛ a ka nafigiya in fɛ. Nka n'a donna fɔlɔ n tɛ gɛrɛgɛrɛ da ye mɛ a tun ni ne ma n janto n dabara yan fa in na mɛ mɔgɔ bɛ taga i bila yɔrɔ la hali ni ne ma kuma e yɛrɛ ŋaniya bɛ segin i yɛrɛ ma mɔgɔ jugu bilalen ha sinamuso in tɛ fosi de k'a la mɛ a bɛ ka juguya kɛlɛ ko fo ka taga de ala bɛ ŋaniya segin i yɛrɛ ma k'a sɔrɔ ne ma kuma ne a tɛ bɔ ne da kɔnɔ mɛ e ŋaniya bɛ segin i yɛrɛ ma mɔgɔ jugu. A dun gɛlɛyara.
e y'a fɔ ne kɔrɔmuso ya ayi ne ma fɛn fɔ a ye fɔlɔ et puis n ka papier bɛɛ de b'a kɔnɔ n ka papier bɛɛ bɛ sagi kɔnɔ mais nin fana ye mun ye e mɛ sa a ka ɲɛnamaya tiɲɛnen don sa denmisɛnnin fitininw don o don ko kura b'i kɛ ko ka fara kun kan n yɛrɛ ko n dabali bɛ banna n y'a faamu n bɛ taa kɔrɔmuso fɛ yen nɔ n nana sɔrɔ a yɛrɛ ka da tugulen don a bɛ min ne yɛrɛ bɛ so kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka ne to so kɔnɔ a bɔra ale bɛ bɔ ka taa min a y'a fɔ k'a bɛna bɔ wa ayi a m'o fɔ n ye a bɛ se ka kɛ kuma dɔ la a bɛ don ka da tugu a da la a bɛ se ka kɛ a bɛ so kɔnɔ fɛ n t'a ɲɛfɔ a ye ka kuma fɛ Ven, estamos muy. Sigue mi cuento de casa. Mi hermana y yo bañeros. Kamu. Ega da solo un tarami. Kulola ka fienke. Ulu de kun bɛ mankan ba la ko sinaya. Ne taar'o kɛlɛ de fɔ ka ban. Kamu e ma se yɛrɛ kungo kɔrɔ e bɛ taa ko mɔgɔ wɛrɛ kungo ko sinaya. Kamu a bara ta ne ma fi kana ti da don mɔgɔ ka du kungo la kana kun gɛlɛgɛrɛ sa ma yan nɔ. O tɛ sa. Cɛ musokɔrɔbalen yɛrɛ de nana ne fɛ. Mun b'i la? Kamu sɔgɔmada na denmisɛnninw de binna an tatɔ baara yɔrɔ la. Alahu akubar ko ka denmisɛnninw bin kan wa? Wallahi wo taara ni ka saki bɛɛ. I ka papiyew kun b'a kɔnɔ? Papiyew bɛɛ b'a kɔnɔ ne kun kan ka taa bon ne yɛrɛ m'o ɲɛf'i ɲɛna yɛrɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la barisa e ni ne ka ko kun gɛlɛyalen don nin wagatinin na hali ne ka baara tiɲɛna ne ma se k'o f'i ye. Alahu akubar karamɔgɔ ko k'e ka baara tiɲɛ. Kamu e ma ye mobili tɛ ne bolo ne k'i ma ko mobili bɛ garage la mobili bɛ garage la tiɲɛ yɛrɛ la wagatinin kɛra ne ye mobili feere de walasa k'a don an ka du musakaw la. I b'a dɔn karamɔgɔ depuis e ka kow yɛlɛmana ne y'a dɔn fɛn mun bɛ yen nɔ karamɔgɔ ne fɛnɛ bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna nka ni ne y'a f'i ɲɛna wallahi i b'a fɔ ko sinaya kan don miɲɛtɔ ka kuma tɛ jate misibosoyɔrɔ la dɛ Aisha filɛ nin ye depuis e ye Aisha furu don min na karamɔgɔ e bɛ ka jigin ne Aisha ye muso mun ye Aisha tere ma ye. Kamu i tɛ sabali. Fɔlɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw. Kamu i tɛ sabali. Yɔrɔ i y'a daminɛ tuguni yɔrɔ Aisha tere bɛna mun ɲini nin na sa ni ne ka sagi suyana denmisɛnninw ye ne bugɔ ka ne bin Aisha tere de ye ne ka sagi bɔ k'a bin yan. Karamɔgɔ ne lamɛn i muso fɔlɔ de ye ne ye ni e ɲɛna i bɛ ɲɛ ne de ye n'i tiɲɛna i bɛ tiɲɛ ne de ye karamɔgɔ ne tɛ se ka fɛn jugu ye k'a fɔ ko e b'a la ko ne bɛ e to a la sabula i ya den sɔrɔ cɛ o cɛ fɛ walahi i tɛ fɛ a ka tɔɔrɔ an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw tun b'a fɔ n'i y'a muso min ye a bɛ yɛlɛ i fɛ dɔrɔn Aisha ten bɛ yɛlɛ i fɛ de e ma Aisha yɛrɛ kɛcogoya n'a donn'i fɛ yen dɔrɔn foyi tɛ to i bolo depuis Aisha donna e fɛ yen don min na e bɛ lanɔgɔ la nka a bɛ se ka kɛ i kɔni tɛ da ne ka kuma na nka ne kɔni b'a dɔn kuma in ye tan ye. Ayi mais i ka nin kuma in fana kɔni ye tiɲɛ ye mais mun b'a yira ko ye Aisha nɔ ye diɲɛlatigɛ n'a yɛlɛma kuma dɔ dɔrɔn. E ka ne lamɛn ne y'a san joli kɛ ɲɔgɔn bolo depuis e y'a ne furu ka ne bɔ so fɔ don min na nin action ɲɔgɔn ye sɔrɔ wa. Non nin ma deli ka ne sɔrɔ a balila yɛrɛ la o. Ne nana ka sɔrɔ fɛn b'e bolo Aisha furulen san kelen ni dɔɔnin e karamɔgɔ jiginna de hali e tun bɛ k'i ka yɔrɔ kura mun jɔ a baara bɛ ka kɛ cogo di. O ma se ka jɔ ne yɛrɛ tun bɛ nin ka yɔrɔ in feere. Kana feere dɛ yɔrɔ ye siniɲɛsigi de ye nka i ka da la k'a fɔ ko i y'a muso min ta k'o de don Aisha ma ɲi dɛ. Kamu de bɛna nin ko kɛ cogo di sisan. I b'a ko kɛ cogo min e yɛrɛ kɔni bɛ nin ko kɛ cogo min i yɛrɛ b'a dɔn hali ni ye Aisha bila bi ka muso wɛrɛ ta wala a tɛ digi ne kan kun na a tɛ digi ne na mais depuis Aisha furu i ma ye ne n'a yɛrɛ tɛ ka se ka ɲɛ e fɛ ko ne ka kɛlɛkɛlɛba in ko Aisha ko goya ɲɛ de don wa Aisha goya ɲɛ tɛ ne bɛ fɛn mun na Aisha kɔ dɛ wala o de bɛ ka Aisha goya ne ye. Mais Kamu e fana faamuya ma nɔgɔn dɛ e fana ka problème y'o de i ka fɛn bɛɛ de ye kɛlɛ ni e kun sera ka kuma ne fɛ tantɔ a mɛnna ne kun n'a dɔn min bɛ yen nɔ. Ne ka se ka kuma e fɛ tantɔ a mɛnna ne bɛ kuma in f'i ɲɛna fɛrɛ la mais ni ne ko ko n b'a f'i ɲɛna kuma dɔw f'i ɲɛna dɔrɔn i bɛ kuma wɛrɛ fɔ e yɛrɛ dɛsɛra ka ne faamuya yɛrɛ wa jogo kelen fana bɛ Aisha la Aisha bɛ taa moriso la Aisha bɛ e ko k'e karamɔgɔ tɛ somafɛtaga fɛ Aisha bɛ somafɛtaga kɛ. O don na muso jɛman dɔ nana Aisha bila o bɛ ka kuma dɔ fɔ ko n y'a f'i ɲɛna cogo min k'a kɛ ten tɔ ko n'i y'a kɛ ten ko karamɔgɔ bɛ k'i ta ye ko ni Ala sɔnna ma ko Kamu bɛ taa mais ne da ma kuma in fɔ e ɲɛna. Allahu akbar. Ne ma kuma in fɔ e ye. Kamu mun ne m'o fɔ ne ɲɛna a mɛnna donc Aisha bɛ sɔn o ma. Ne ma Aisha jogo bɛ f'i ɲɛna hali Aisha ka téléphone contrôler ka ɲɛ Aisha bɛ kamalentigɛ bɛɛ kɛ cɛ wɛrɛw bɛ Aisha wele ne bɔra hali o don na kamalenin dɔ nana i ka moto jɔ a ka ca ni heure kelen ani Aisha bɛ so kɔnɔ. Kamu
Awo, do i k'i reposer mais jɛgɛ kɛnɛ dɔ yira ka d'i ma sisan i b'o dun. Cali Iwaga. Omole filla. Ne me don tantôt. Cɛ ninnu bɛ to ka taa niveau la fɛ ma. Comme me sa mwe. Mago bɛ dɔ la wa ma. Non, taga bɔ taga ma ne. N ka cɛ i bila appel la ba ma. I jigi la ka feere ma siɲɛ caman ma. Ma sɔ indignité sa ou cɛ ne tigi choix tantôt. Ouais, i ka niveau la fɛ ma ne mo to ka ma. E bɛ jumɛn ne nɔfɛ? Cɛ mais o don n ka cɛ i ye feere dɔ kɛ ne ma o don ma kisɛ ka ca la toro. Ne non o tɛ ne ta ye o tɛ ne ta ye o tɛ ne ka minɛ e yɛrɛ de don non ne ka minɛ ɲɔgɔn tɛ ni secteur bɛɛ o ne ka minɛ qualité ɲɛnama de don n ka cɛ a bon fo ba te sa bi ta kana ko ɲɔgɔn dɔrɔn masha cɛ n ka cɛ est ce que sannikɛla n'i tɛ sannikɛ t'a bila n ka cɛ kana mɔgɔw sanni fɛnɛ diya i ka nafa sɔrɔ a la n ka cɛ kana na mɔgɔw fɛn fɛn yan kelen bila an ka paga b'i bolo e nana ni paga yan cɛ comme i yɛrɛ b'a da don ka ban a bila wari paga bila i ka bila a bila wala ma